Shirfula filɛbagaw an bɛ a fo ka walima dɔn ka yira k'a fɔ ka daminɛ yan fo ka taa se kɔ kan bi su na maaba 4 de b'an bolo yan donc maaba fɔlɔ o jɔ ye o ye monsieur Jamil Bitar ni ko Jamil Bitar PPC M5 RFI monsieur Bitar folikan jumɛn de bolo ka lase Shirfula filɛbagaw ma. An b'a fɛ o bɛɛ lajɛlen ma ko salamu alaikum warahmatulahi taala wa barakatuh. An bɛ bɛɛ dɔn kiramantɔya na. Amin. An bɛ Ibilisa an b'o gɛn ka bɔ kɛnɛ kan k'a fɔ sitanɛ ka mabɔ an na. Sitanɛ ka mabɔ an na k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ma komi an bɛna don a kɔnɔna na ko bisimila. Ok. Maa filanan o tɛ maa dogolen o ye Dramane Jara ye. Ni ko Dramane Jara ale ye alias des générations démocratiques du Mali AGDM. Donc Dra Inichou folikan jumɛn de bolo ka lase Shirfula filɛbagaw ma. Dawuda ani Infré aw ni su an jɛmukɛɲɔgɔnw ni su an filɛbagaw n'a lamɛnbagaw ni su n bɛ n ka foli ci bila ka se Shirifukɛ ma kun lase ni kun y'a ka san yɛlɛma ye n'u b'a wele ko anniversaire i bɛ se cidenya la o i k'a fɔ a ɲɛna ko k'a ka patron ko anniversaire ko n y'a tɔnɔw ye k'a bɛɛ kana dun kan to dɛ. D'accord. O kumana jamana kɔnɔ bi tiɲɛ don gɛlɛya ka ca an bɛ dugawu de kɛ ala ka dimi o dimi bɛ mɔgɔ mɔgɔ la ala ka hɛrɛ fɔ dimi ninnu kɔ ala ka jamana in ala k'a segin hɛrɛ kɔnɔ ala k'a kisi ala k'a tanga. Kuma daminɛ kuma la o de bɛ n bolo. Merci beaucoup. Maa sabanan o ye Aboubacar Sidiki Fɔnba Worema. Fɔnba folikan jumɛn de bolo ka lase Shirfula filɛbagaw ma. N bɛ Alahu Taala fo k'a barikada o min ye bi don yira n na k'an ka foli lase an fɛn fɛn bɛ yan nɔ an bɛɛ lajɛlen ma ka ɲini masa Rahamani fɛ ala ka jamana in kolo suma ala ka jamana in taa ɲɛ. N bɛ Korema tɔnden bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ɲɛmaaba n'o ye yɛrɛ kɔrɔkɛ Dr Fuseni Watara ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo k'a ɲini halisa an bɛɛ lajɛlen k'a faamuya ko Mali an barajuru de bɛ yan mɔgɔ si tɛ se ka Mali jɔ ni maliyɛnw tɛ donc a mana kɛ cogo cogo anw de bɛ yan ala ka bɛn sabati an ni ɲɔgɔn cɛ ala ka hakili ɲuman d'an ma ni ala ka jamana jɔ o de ye n ka foli ye. Merci beaucoup i ni ce. maa naaninan o ye Isuf Daba Jawara coordinateur SIMAS folikan jumɛn de bolo ka lase Shirfula filɛbagaw ma. Ok, n b'aw yɛrɛ fo fɔlɔ ka foli se Shirifula baarakɛla bɛɛ ma ni mɔgɔ bɛ ka Shirifula lajɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ani minnu bɛna baro in kɛ ɲɔgɔn fɛ n ka foli b'u ye o ne ka foli lase maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ma kumakan min fɛ k'a fɔ o y'o ye. Merci beaucoup. Boubacar Traoré Infré donc folikan tɛ nin ye donc kuma b'i bolo. Bokele an bɛ foli bila min ye an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin waati maa o maa Shirifula tele kanu an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn nin ye laada ye kare o kare ni nin wagati sera an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana kunkanko kibaruya ka se k'o kunnafoni ɲini k'o di limanaw ma ladiriya o kɔnɔna na u b'a fɔ bamanankan na ko ni ye maa fila ye kɛlɛ la dɔrɔmɛ 20 nɔfɛ 15 ko bɛ dɔ kɔnɔ sinon e ta nin ta a ma se kɛlɛ la o la bi su in na an ka baro bɛna boli fɛn min kan o ye min ye référendum min bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔna na min bolo dara an ka jamana ɲɛma fɛ juillet kalo tile 18 a bɛ ɲɛ sɔrɔ wa a tɛ ɲɛ sɔrɔ wa ɲininkali kɔni to min bɛ yen nɔ ni ala sɔnna ma min ye an ka maa wele u bɛn'u da don a la k'a walawala jamana kɔnɔdenw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ k'u to u sigiyɔrɔ la cogoya min na. Bien Boubacar i da magala tiɲɛ don a kuma cayalen don mais n'an ma sigi ka kuma pour que bɛɛ ka faamuyali sɔrɔ. Kosɛbɛ. Donc président Jamil Bitar ɲininkali bɛ yɔrɔ min na sisan référendum yɛrɛ mun yɛrɛ don. Bon référendum min bɛna kɛ nin ye kalata de don référendum yɛrɛ ye kalata de mais constitution ni ko constitution o ye jamana sariya sunba o y'o ye. D'accord. Mais n b'a fɛ ka yɔrɔ min dɔn an ye bɛɛ se a bɛɛ kunna k'a fɔ ko juin tile 18 ko bɛɛ de welelen don k'u ka taa vote la donc maintenant ɲininkali yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na sisan mun na vote sur ce référendum là pourquoi. Bon an ye kɛlɛ boloda waati min na M5 RFP
depuis a ma kɛ M5 RFP maliyɛnw ka laɲini dɔ tun ye ko an ka sariya sunba ko gɛlɛya dɔw b'a kɔnɔna na ko o gɛlɛya ninnu kama donc ni ala nana n'a ka na ye ko yɛlɛma bolo ka da pour que an bɛ passer ka taa 4e république la hakilijiginw de don n'i y'a ta k'a lajɛ régime fɛn o fɛn ni an b'a fɔ a ma ko démocratiquement élu a présent fɛn o fɛn nana a bɛɛ lajɛlen y'a ɲini ka yɛlɛma don sariya sun na mais commission sigira ko wɛrɛw kɛra a kɔnɔna na mɔgɔw yɛrɛ consultera mais o si ma se ka sabati ka sababuya kɛ gɛlɛya dɔw tun bɛ yen parce que président ninnu n'i y'a jateminɛ a caman ka mandat laban de la u tun bɛ wuli n'a ye donc mɔgɔw kun bolo ko vicini dɔ b'a kɔnɔna na pour que 3e mandat ko kumaw ni fɛn wɛrɛw donc bon ni ala nana n'a ka na ye an bɛ hakilijiginw de kɛ sariya sunba fɛn o fɛn n'a taara Mali in kɔnɔna na ka daminɛ 1e république la ka na jusqu'à an bɛ 3nan min kɔnɔna na a bɛɛ kɛra régime d'exception de kɔnɔna na pratiquement n'a fɔra régime d'exception o ye régime ye régime min tiɲɛ ka di ala ye a ma kɛ ni kalata ye donc bi an bɛ situation min kɔnɔna na anw ka laɲiniw kɔnɔna na ni n ko anw n bɛ kuma jama tɔgɔ la parce que jama min ye wulikajɔ kɛ ko IBK n'a ka fangajugu k'u ka wuli ka bɔ yen donc o jama o ŋaniya tun ye min ye ko an ka jamana yɛrɛ taabolo ko yɛlɛma ka don an na an y'o de fɔ ko la refondation de l'État o refondation donc parce que priorité damadamanin tun bɛ yen ni an y'a kɛ gafe ka a gafe bila ko les 10 points les 17 mesures du M5 RFP donc o kɔnɔna na an ka o laɲini kɔnɔna na donc réforme min kun kan ka kɛ réforme majeure o kun bɛ constitution n'o ye jamana sariya sunba ye o tun b'o o indexé donc bi fanga bɛ taa bolo min kan n'i y'a jateminɛ sɔrɔdasiw jamana ɲɛmaaya b'olu bolo maintenant gouvernement ɲɛmaaya o dira M5 RFP ma donc assise ninnu nana kɛ recommandation nana bɔ a kɔnɔna na fana ka kuma sariya sunba in kan o assise min kɛra nin ye maliyɛnden bɛɛ lajɛlen welela la dɔw ko bi ko olu ma y'a kɛnɛ kan mais ma y'a kɛnɛ kan a n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na bɛɛ n'i ka faamuyali cogo mais o décision kɔnɔna na a kun actera k'a fɔ ko référendum bɛna kɛ pour que jamana sariya sunba a bɛ se ka yɛlɛma cogo min na. D'accord. Bokar, nin ye Jami Bitar hakilina ye donc an bɛna Dramane Jara fɛ donc Dra donc o ɲininkali kelen n ye mun posé Jami ma e bɛ se ka mun de fɔ a ka association kan. An ka association au nom de votre association et je vois comment voilà alliance de génération voilà. Mali tɔgɔ de ye République du Mali o n'a kɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn na République du Mali o kɔrɔ ye an bɛ jamana kɔnɔ une république indépendante une république souveraine i y'a faamu n'a fɔra ko République du Mali kɔrɔ de b'o la o ye jamana ye jamu fanga bɛ jamana min kɔnɔ i y'a faamu o ye jamana ye sariya sunba bɛ jamana min kɔnɔ n'a bɛ wele ko constitution o ye jamana ye jamana min fanga foyi t'a kɔnɔ min barajuru gulonnen tɛ o constitution in na o ye jamana ye jamana min fanga maa kelen fanga tɛ a fanga bɛ jamanaden bɛɛ de bolo n'i y'o fɔ o bɛ bonya dɔw hakili ma démocratie jamana jamu fanga jamana jamanaden kelen kelen bɛɛ fanga mɔlen a bɛ walo de n'an ye miliyɔn 20 ni kɔ ye fanga bɛ kɛ morceau o miliyɔn 20 ni kɔ de n'i y'a maa min ye ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye o y'a sɔrɔ bɛɛ i ka fitinin de fara ɲɔgɔn kan ka di o tigi ma o de bɛ se ka kɛ
jamana ɲɛmɔgɔ y'o la parce que maa miliyɔn 20 ni kɔ o bɛ se ka fanga kɛ o i y'a faamu donc u bɛ danaya de da mɔgɔ kan mɔgɔ minnu bɛ se ka kuma olu nɔ la nka a tɛ kɛ n'olu ka kamalenya ye a tɛ kɛ ni bingali ye a bɛ kɛ ni jamanadenw ka diɲɛ de ye olu bɛ se ka kɛ cogo di o sababu ye mun ye o ye kalata de ye o de la kalata fana bɛ jamana in kɔnɔ o ye wajibi ye i y'a faamu tana fila de bɛ jɛmu fanga la tana fila jɔngoya bingali kɛnɛ karaba n'o bɛ wele ko coup d'état ka na ni maramafɛn ka fanga jɔngoya kari ka k'i i ta ye o y'a tana fɔlɔ ye a tana filanan a bɛ f'o ma ko fraude walima dɔl walima nkalon i y'a faamu o fana bɛ se ka wele ko coup d'état kɛrɛnkɛrɛnnenya la coup d'état bɛ se ka kɛ ni sɔrɔdasi fanga ye coup d'état bɛ se ka kɛ ni a bɛ f'o ma ko coup d'état constitutionnel n y'a jamana mankan mɛn sisan ko constitution yɛlɛma bolo dara fanga dɔw fɛ k'u ka fanga bantɔ kun don olu fana b'o humu kelen de kɔnɔ ani transition banni tɔ tora kalo 8 ani tile 15 o fana ye fanga bantɔ de ye min fɔra o tɔ fɛn fɛn ma o kan ka fɔ olu fana ma u ŋaniya tɛ jamana ye u ŋaniya ye u yɛrɛ de ye minnu bɛ yen u bɛ fɛ k'u cogo taalen ɲɛfɛ an bɛn'o fɛɛrɛ di aw ma nka bi mun de b'an ka jamana in kɔnɔ jango kɛrɛnkɛrɛnnenya kabi transition ni cɛmancɛ fanga ko in daminɛna nkalon ani ɲɛngoya ani hasidiya ani kunbɔngola ani kodɔnbaliya ani yɛrɛmabila o de ɲɔgɔn ɲɛna jamana in kɔnɔ o de y'an ka jamana in coron an bɛ don min na ko bi jamana in a coronnen de don an bɛɛ bɛ jɛ tiɲɛ de kɔnɔ wa ani cɛsiri kɔnɔ k'a coronnen bɔ wa walima an bɛ tɛmɛ n'o nkalon walew ni o kokɛbali kɛw ye jamana in bilama bi komi waatiri min taatɔ a ye jamanaden bɛɛ bɛ mobili kɔnɔ mobili coronna a bɛɛ bɛ jigin de k'a bɔ o coro in kɔnɔ nka halisa o yɔrɔ kelen na aw b'a la de ko aw ka fanga f'aw bɛ taa n'o ye o diyara maa ye o ma diya maa ye ne hakili la taalen ɲɛfɛ an bɛna yira k'a fɔ k'u bɛ fili kɔnɔ u ka bɔ nin kɔnɔ. Bɔkari nin tun ye Dara ka faamuyali ye n'an bɔra yen an bɛ taa Abubakar Sidiki Fɔnba Worema tɔgɔ la donc ɲininkali kelen e bɛ se ka mun fɔ. Bukele n b'i fo n bɛ bɛɛ lajɛlen fo n bɛ hakililajigin de kɛ hakililajigin ye mun ye o ye fɛn fɛn bɛ k'a fɔ bi ko kura tɛ hali constitution ko in kura tɛ transition fanga nalen le 10 11 12 septembre maliyɛn bɛɛ welela an ye ɲɔgɔn sɔrɔ o sen fɛ an bɛnn'a kan ka charte de transition dilan n'o ye bandaw sigi ka Asimi da o kan ka CNT lana ka Mukutari Wani kɛ premier ministre ye o bɛnkan kelen o ye feuille de route dɔ de sigi n'a bɛ fɔ o ma ko transition kan ka taa taasira min kan o feuille de route fana kun sigilen bɛ sigisen 6 de kan n'a bɛ fɔ o ma ko axe o axe fɔlɔ o kun ye ko ka se ka jamana lakana axe filanan o kun ye ko ka se ka mara kɛ ko ɲuman kɛ axe sabanan o kun ye ko ka système éducatif k'o labɛn axe naaninan o kun ye réforme politique ye o réforme politique la fɛn 4 kun b'o kɔnɔ a fɔlɔ ko ka mara ko tɔw lase le processus de réorganisation territoriale ko o min daminɛna k'o lase filanan ko ka maliyɛn minnu bɛ kɔfɛ k'olu don kalafili la min bɛ kɛ wasaden kalafili ye sabanan ko ka constitution kura dilan bɛɛ b'i yɛrɛ constitution kura bɛ dilan naaninan o tun bɛ tali kɛ régionalisation processus kan o acte 5nan o fana tun bɛ kuma pacte de stabilité kan mun bɛ jamanadenw kuma n'o nana kɛ sababu ye bi ka médaille di dugutigiw ma ani ka journée de légitimité kɛ
a wɔɔrɔnan o ye élection labɛn ye n'i ye nin bɛɛ lajɛlen jateminɛ a fɔra ko ka réforme politique mun kɛ o tun tɛ se ka taa fɛn jumɛn kɔ o de ye assise nationale ye o de ye assise nationale ye a tɛ se ka taa o kɔ o assise nationale la maliyɛnw welela an nana an ka miirina fɔ k'a bila o miirina de kɔnɔna na o taara bange fɛn caman na bi ni mɔgɔw bɛ ɲinɛ o kɔ o dɔ ye constitution kura ka dilan ni maliyɛnw ka laɲini ye ni o bɛna kɛ le 18 o dɔ fana ye ko ka polisiw militariser o dɔ fana ye ko masigi ka se k'i yɛrɛ ta ka bɔ développement externalisé la ka na développement internalisé la n'o y'a kɛ SOREM b'an bolo bi n'o y'a kɛ an bɛ ka fɛn caman créer hali INPP min n'an ye san 20 kɛ n'o t'an bolo an bɛ k'o sɔrɔ n'u nana n'an ye fɛn caman kɔnɔ maintenant kuma min bɛ sen na ni mɔgɔ caman b'o fili kɔnɔ Mali république ma daminɛ bɛɛ ja fanga la koyi Mali tun ye république de bɛ Modibo ka tan na i bɛ fiɲɛ o fiɲɛ fɔ transition in ma o fiɲɛ kelen kɛra Sirasiw de ye fanga ta en 91 wa coup d'état de kɛra parce que civil yɛrɛ dama ma na o Sirasiw dɔ de y'a olu m'a fɔ k'u y'a parachever mais u nana olu ye constitution kura dilan o sɔrɔla jɔnni fɛ u ye maliyɛnw de fana wele maliyɛnw sigira n'i y'a mɛn sariya n ko bɛnkan de don a b'o de y'a to a bɛ fɔ ko an bɛ ko bɛɛ ta k'a bila juridisme kɔnɔ n'o ye sariya kota mais adamaden ka bɛnkan de bɛ na ni sariya ye fɔlɔ o de y'a fɔ ko quand la politique entre par la porte le juridisme sort par la fenêtre anw bɛ an yɛrɛ ka bɛnkan k'o ta k'o bila ka taa an bara fɛn wɛrɛ kɔfɛ ne hakili la san 30 kɔnɔ ne ye maliyɛnw wulila san 30 de nkalontigiya an b'o de la o an bɛ se k'an bolo si fɛn jumɛn ma san 30 k'o ɲana an ye a san 30 kɔnɔ coup d'état joli kɛra maliyɛn yɛrɛ ye fɛn jumɛn na nkalon i n'a fɔ n balimakɛ y'a fɔ cogo min na Dara o nkalon an ye san 30 de kɛ nkalon na o tuma min na 91 bɛ kɛ mun de fɔra an ɲɛna ko ni Musa taara ko sonyɛni bɛ dabila o sonyɛni juguyara ka tɛmɛ bi ta kan a constitution min n'a kɛra 91 maa 1500 ni hakili b'a la o de ye ɲɔgɔn sɔrɔ conférence nationale la ka constitution dilan mais ni c'est non seulement maliyɛnw welela fɔlɔ les 10-11 u ko k'an ka taa constitution kura la mais o kɔfɛ tuguni ka tila ka maa 3000 ɲɔgɔn k'o bɛn u ka tila k'a fɔ ko an ka taa nin sira fɛ an y'o bɛnkan kɛ n'i ko démocratie c'est le pouvoir de la majorité et puis jama bɛ yɔrɔ jumɛn na jama ka bɛnkan o de ye démocratie tɔgɔ tɛ élection ye dɛ démocratie jama ka bɛnkan o de y'a to an b'a fɔ ko bɛɛ y'a fanga mais dɔw b'a fɔ ko bɛɛ jɛ fanga bɛɛ tɛ se ka jɛ fanga la bɛɛ y'a fanga donc c'est clair que an bɛ yɔrɔ min na sisan i bɛ se k'i ban sinon n'i ye fiɲɛ o fiɲɛ ye k'i bɛ se k'o fɔ nin na i bɛ se k'o fɔ constitution tɛmɛnen na an yɛrɛ bɛ se k'a fɔ ko nin yɛrɛ fana la o yɛrɛ ka fisa ni tɛmɛnen ye a mana kɛ cogo cogo ne kɔni bɛ min dɔn dɔrɔn maa dɔ tabali in kan yan maa ci tɛ se k'a fɔ ne ɲɛna constitution 92 ko yɔrɔ dɔ b'a kɔnɔ ko article dɔ b'a kɔnɔ ko constitution kura kana tɛmɛ n'o b'a kɔnɔ o ka fɔ an ɲɛna nin tabali kan taalen ɲɛ an fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kumaw fɔcogo la. Voilà. Boubacar, kuma tɛ nin ye donc an bɛ bɔ fɔba la an bɛna Yusuf Daba Jawara fan fɛ c'est merci tɔgɔ voilà i y'a faamu vas-y. Merci bien. Bɛɛ bɛna temps da bɛɛ ma ouais. Bɛɛ lajɛlen ma. Il faut que mɔgɔw ka fɛn dɔ faamuya n'a fɔra constitution ye maliyɛnw de ta ye constitution tɛ mɔgɔ ta ye parce que an ɲɛ b'a la bi u bɛ ka constitution ko kɛ mɔgɔ ko de ye alors que c'est une chance jamana bolo ka se ka sɛbɛnfura ta sɛbɛnfura mun ka bon ni jamana sɛbɛnfura bɛɛ ye bon o tɛ mɔgɔ ko ye o ye mali ko de ye maintenant o sɛbɛnfura in a kan ka bato a kan ka baara sariya sira de fɛ an ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye an ko wulikajɔ min kɛra ka tɛmɛ n'a kuma fɔra yan nɔ bi o wulikajɔ in sariya batobaliya o jɔyɔrɔba tun b'o la bon bi mɔgɔw ka na o mɔgɔ kelenw olu ka tila ka na k'olu bɛ sariya sɔsɔ ko an k'an sigi k'o lajɛ an ma fɛn f'o la an bolo o ye fili ye an tɛ se k'an yɛrɛ ye o la o de y'a to an ye wulikajɔ sabati depuis constitution kuma fɔra don min na an bɛ se k'a fɔ semasi ye tɔn fɔlɔ ye tɔn fɔlɔ min wulila k'a fɔ ko an t'an yɛrɛ y'a la anw bolo problème wɛrɛw bɛ Mali la qui sont plus urgents qui sont plus prioritaires ka tɛmɛ constitution falenni kan
au lieu du mais ça pour la Dakar Mali problème depuis 92 au-delà de 92 faut qu'on a assez bima problème fait willa malla a chima wuli constitution ko madu a be willa ni élection colonialité et mauvaise gouvernance népotisme ou les Mali problème oui donc en bolo ni transition nana akanga se ki nyeso le makolu keleke pour que se ko problème bo jamana kono sabula ka daka o de be ka jamana kono donc sengé o de be ka jamana bla retard la amma fo constitution faleni ka may mais moi mun be fe ka fali olu te se ka fali parce que charia fo était bi mun yamaria ka fo ko be se ka transition ko be se ka Mali constitution fali kuma te ka fo ko ka kura sebe camarade Fomba a fa kuma la ko 92 constitution na ko ambe se ka mun yira mun ba to ka fo ko charia mun be se ka olu bali mun be se ka jamana nyamago bali bi ka constitution courant sebe mun be se ko bali ka constitution courant sebe o be constitution yɛrɛ kɔnɔna la ne be article fila dɔrɔn fɔ o article fila o de be kuma constitution be se ka fani cogo min na o ye article 41 o ni article 118 donc b'a fɔ mɔgɔw fana ka t'o lajɛ u k'o kalan n'u ye faamuya min sɔrɔ o la o fana b'o fɔ an ye o la an b'a faamuya k'a fɔ baara min bɛ ka kɛ ko kunfɛ baara tɛ mais ko 41 ni 118 ni 118 et o fait k'o dɔɔni fɔ an ɲɛ n'an taara ɲɛfɛ n'an donna fɛn kɔnɔna la an bɛ se o ma ni Ala sɔnna d'accord Boubacar tableau ka di sabula bɛɛ ni ka faamuyali don donc an bɛ kuma di ma ok maintenant président Bitar Fanfala me ɲininkali min kɛ e la e yɛrɛ bolo référendum bolo dara min ye jamana ɲɛmaa fɛ kalo tile 18 est ce que jamana ɲɛmaaw kɛlen don ka fɛɛrɛ bɛɛ sigi sen kan min b'a to a bɛ se ka kɛ bonya ni karama kɔnɔ bon ni question a jaabi ka kan ka sɔrɔ u yɛrɛ bolo cogo jumɛn bamananw ko ten n'i ko i bɛ kurusi dɔ sama na i ye kuma b'a fɔ n'i y'a kɛ fana i ye ko b'a kɛ anw bɛ kɛlɛ kɔnɔ waati min na anw ko ko on ne veut pas d'élection bâclée on veut pas de transition bâclée i y'a faamuya ni bi a kun bɔra a dɔgɔkɔrɔ ka se bi ma c'est-à-dire que a kun ka kan ka kɛ mois de mars donc mois de mars a ma se ka kɛ donc 3 mois après au gouvernement kelen ko bi k'u bɛ se k'a kɛ c'est que daluya min tun bɛ yen min y'a bali i b'a sɔrɔ disposition taara ko olu corriger ka se sisan ma bamananw ko ten fana parce que mɔgɔ n'i ma min fɔ i siriyɔrɔ la i t'o fɔ i foniyɔrɔ la débat caman bɛ yen bi mɔgɔw ka an bɛ ɲɔgɔn hakili lajigi ne ka regroupement n'o ye pôle politique du consensus ye anw ye membre du M5 RFP ye awa convention yɛrɛ b'anw ni semasi ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ i bɛ k'a ma bi i y'a faamuya problème ye min ye i y'a faamuya dankarila i bɛ k'a ka fanga la don min waati min na mɔgɔ fɔlɔ ou bien min bɛ mɔgɔ fɔlɔw fɛ ka kuma fɔ ne ko a don tile ma n ko constitution min b'an kunna nin ye n ko k'a wuli ka bɔ yen parce que ko in mana kalata cadre kɔnɔ c'est un coup de force mɔgɔw b'a qualifier cogo min na u k'a qualifier ten n'o don tile ma ni constitution min n'an b'a kuma kunna nin ye n'a tun wulila ka bɔ yen bi t'an sɔrɔ nin kuma in na mais a don mɔgɔ ma ne lamɛn o n kulela ka kule ala n'a ka na tɛ an bɛ kɛnɛ dɔ kan sisan i y'a faamuya parce que mɔgɔw bɛ kɔrɔlenw min fɔla nin ye o kɔrɔlenw n ko dankarila la de dankarila les gens ont assumé leurs responsabilités an kun kan k'an ka responsabilité assumer o don tile ma bi ko dɔ bɛ jɛngɛ mais a ma bon donc aujourd'hui on est face à une situation où le gouvernement dit que Allah benaka dama o ye fɔlɔ ye filanan organe min sigira n'o ye organe unique de gestion des élections ye n'o ye EJ o fana ɲɛmaa bɔra ka conférence kɛ k'a fɔ ko ale pɛrɛlen don a labɛnlen don a musakakow n'a a fɛn bɛɛ ɲɛnabɔlen don donc
kuma nana nin cogo in na bi an tɛ se ka kuma latigɛ tɛ i b'a ye k'a fɔ i ye dɔ tɔ minnu ta fɔ nin ye k'a fɔ ko mɔgɔw de wulila k'a fɔ o ma jɛnɛ hali ni dɔw fana bɛ k'a fɔ ko o ma jɛnɛ a kɛcogo ye donc e yɛrɛ bolo mais o bɛɛ la a bɛ se ka kɛ mais de toute façon an bɛ processus min kɔnɔna na bi ni labanw sabatila a sabati cogo la parce que il faut se dire que il y a des préalables au préalable ne bolo ça m'engage personnellement ça engage mon regroupement il m'a familier là je ne parle pas au nom de M5RFI mais je parle au nom de mon regroupement parce que on y a kuma caman fɔ minɛmakala an ye carte biométrique ko kuma an y'a fɔ mɔgɔw ye ne lagosi ko parce que ko marché ma di ne ma i b'a fɔ ne tɛ malien ye lagosira lakarila n'a ye k'a fɔ ko parce que marché ma di ne Jamil Bitar ma c'est pourquoi n bɛ kuma ten n ye n bolo si yɔrɔ min na o tile bɔra yen bi ka sariya ta k'a fɔ ko carte fɛn o fɛn n'a bɛ yen a kɛra carte d'identité ye o a kɛra carte nina ye o a kɛra a tɔgɔ ye di carte kura in ye o a kɛra passeport ye o ko nin bɛɛ bɛ se ka voter a daminɛ o kuma fɔ dɛ carte biométrique in bɛ segin a kan tuguni sariya min tun y'a sigi ne bɔra k'a démontrer par A plus B k'a fɔ ko carte in yɛrɛ a dilanni u yɛrɛ ye chiffre min di dɛ ko n'i y'a ta o chiffre la il te faut 4 mois à peu près pour que Malien les 8 millions de cartes a bɛ se ka imprimer cogo min na o n'a enrôlement tɛ ɲɔgɔn na o n'a a tɔgɔ ye di a bɛ di mɔgɔw ma cogo min na o tɛ kelen i y'a faamuya bon bi an bɛ nin situation kɔnɔna la constitution ko in il faut que les gens comprennent ni élection ɲɛna an bolo taalen ɲɛfɛ élection tɔw bɛ ɲɛ ni élection ni ala man kisira ni ma ɲɛ a tɔ bɛɛ fiɲɛ bɛ k'a la ka taa donc parce que n'i y'a ye EJ sigira o y'an ka laɲini dɔ ye mais fanga dɔ bɛ cour constitutionnelle bolo fanga dɔ bɛ administration territoriale bolo o fanga ninnu o kan ka taraki ka b'olu bolo ka fara EJ ta kan parce que EJ nana ni hakilina min ye donc olu bolo kan ka bɔ o la cogo dɔ ma i y'a faamuya o équilibre yɛrɛ kama déjà constitution kura ye parce que sariya sunba kɔrɔ min bɛ yen ni k'i bɛ baara kɛ n'o ye fiɲɛ bɛ n'a kɔnɔna na donc élection kɛli a bɛ gɛlɛya i y'a faamuya donc nin bɛɛ sisan pour que n'an taara ni référendum nin kɛra sisan k'a fɔ ko sariya sun yɛlɛmana a bɛna possibilité de di sisan pour que on puisse aller aux autres élections n'i y'a ye ne bɛ kuma tan n bɛ segin a kan tuguni il faut que les gens comprennent que an b'a ɲɛli de fɛ mɔgɔ si tɛ Mali kɔnɔ bi min b'a tiɲɛli fɛ ne tɛ transition soutenir dɛ ne yɛrɛ ye transition ye n bɛ segin a kan mɔgɔw k'a faamuya parce que mugu bɛ ci don min na ne tun bɛ se ka to a da fɛ ne bolo bɔra mɔgɔw b'a kalama n ye 3 semaines de kɛ n tɛ se ka fɛn kɛ n yɛrɛ anw de tun b'a bali n'a a kisɛ n'a fɛnw kɔrɔ tile la an y'an denbayaw bila k'an niw di kɛlɛ in kama i y'a faamuya transition y'anw ka transition ye ka tɛmɛ sɔrɔdasiw kan il faut que ils comprennent ça aussi parce que ni n ko anw ta de don i y'a faamuya mɔgɔw k'a faamuya dɛ parce que u nana de k'u nana an ka baara parachever i nana mɔgɔ min ka baara dafa o ni n ta y'a baara ye o tɛ kelen ye dɛ donc anw de ta ye baara ye donc bi anw ŋaniya ye baara in ka kɛcogo la n bɛ segin a kan tuguni ne Jamil Bitar de fana y'a fɔ n ka regroupement fɛ n ko san 2 transition a ka dɔgɔ an ka mandat kelen di baara ka k'a kan ka jamanaden bɛɛ wele ka bɛɛ hakilina don a kɔnɔna na c'est à dire que kuru ni ɲɛɲɛw ni fɛnw min bɛ yen an ka bɛɛ salo ka bɔ a la bɛɛ ka participer a la ni bɛɛ participer a la n'o o banna an tɛ segin transition wɛrɛ kɔnɔ tuguni a don tile ma pression kun ka bon u y'a fɔ a kɛra tan mais ne bɛ mɔgɔw hakili jigin fana yanni IBK ka bin
yani angata ibeka ka élection ne tu es livre de bois watila mon regard sur le Mali. J'avais fait les mêmes propositions de 5 ans de transition nganga nyugo famia anga di alni abidi ibeka de ma baraka ke ati premier ministre etc. pour que toi l'état ni font que lutte contre la corruption ou que là mimbe bolo dale no insécurité bi se ka kele choko mona wo anga solution sera là. Bon bi on a toujours rattrapé, c'est-à-dire être un homme politique pour moi c'est que ebe avant-garde là ebe feigner mo te famille il peut pas famille donc ebe jamana de la famille de bon bi am situation min konna bon de toute façon Amadi Dioté na oti wara chikumbore ne kono be minini maléon fait nere moi j'ai déjà donné la consigne de vote que mo ka bo ou ka voter oui donc ne o minkeni nyake kumina parce que namata ni sera fait bi aka gelenko élection to nous min bolo dalé me ka binake donc amna to système perpétuel comme yena bo kuma konna clé flana il y a la communauté internationale voilà ok donc dra mais ni gali mi tingu ila iga korofo konana ni jatemne ke ya ira kafo ko tika clé sharia konana mais ni gali me lao est-ce que mon out ka fara mi transition mo kan ku de me barala référendum min bolo dalo kalo klitan shi akasega ke parce que aw ka laɲini ne ye min ye fanga ka segi a segi cogo la ko démocratie pourquoi aw te faro ka ku dɛmɛ ka se ka baara in kɛ ka tilen ka ɲɛ cogoya min na aw bɛ min ɲini démocratie min kɛ o ka segi o kɔnɔ na o ka na ok ni ka kuma mɛn nka yanni ka i kɛ ɲininkali jaabi fɔlɔ fɔ n ba ya kuma jɛngɛnen dɔ fɔ ko ni politiki donna da fɛ a ko juridisme ko bɛ bɔ fɛntiri fɛ o ye juridisme ye dɛ o tɛ droit ye dɛ politique yɛrɛ bɛ cadre de kɔnɔ sariya cadre e bɛ baara min na sariya kelen tɛ k'an cadre wa mais a bɛ faamu parce que n'i ye kuma so jateminɛ kuma o kuma publiquement la e bɛ kuma i b'a fɔ ko e tɛ sariya yɛrɛ kɔnɔ abada quand on t'entend dire par exemple ko justice ka transition dɛmɛbagaw ko justice ka olu ni minnu bɛ wala ko k'olu kɛlɛ i b'a faamu ye k'a fɔ ko sariya ko tɛ e bala ye bolo cogo si. i ka o kuma kan n b'i ka kuma faamuya i ko ne ko min n bɛ fɛ i k'a fɔ n k'a mɛn n k'a faamuya quoi parce que min n'i jaabi a la de. e ko ko justice kan ka transition dɛmɛbagaw dɛmɛ olu juguw la e m'o fɔ wa. o y'i ka kuma yan. e y'o fɔ. e sera maa m'o ɲɛnabɔ. i y'o fɔ donc mɔgɔ min bɛ nin kuma sugu fɔ sariya tɛ ale ka ba la ale bolo. ne m'a dɔn ko bi na mɔgɔ bɛ se k'i sigi ka nin kuma fɔ cogo di et puis e ko ko aw ka nin constitution kura ko in k'o ka ɲi ni 91 ta ye mais ni kaba ko kuma ye 91 e tun tɛ yan wa Bidari m'a fɔ sisan wa 91 constitution de tun bɛ yen wa constitution min tun bɛ yen o bɔra yen constitution kura dilanni bɛɛ y'i yɛrɛ y'a kɔnɔ aw y'a jɔlen sɔrɔli la 91 k'ale t'a la mɔgɔ kelen ko a t'a la wa c'est ça. mais dara jamana bɛ lahala min na sa pourquoi mɔgɔw tɛ fara ɲɔgɔn kan o de fɔra cɛ kana f'i bɛ ne bousculer Bitari y'a ka kuma fɔ sisan a bɛ na minisi tan kɛ kuma la i ma kuma caman f'o la i jɔ n ka taa ni n ka kuma ye dɔɔni kuma minnu fɔra n'u jɛngɛnen don an b'u latilen de 91 mɔgɔ ale ka voix kelen mɛn wa e tun bɛ yan e ka voix kelen mɛn mɔgɔ min ko k'ale t'a la wa o de ye constitution ye le consensus i y'a faamu ale y'a kuma daminɛ ni sisan ko bɛn kɔnɔ a ka kuma fɔlɔ de kɛra o ye nka kabini nin transition nana a sera ka jɔn de labɛn hali u bɛ ka M5 min fɔ nin ye M5 cilen tɛ wa M5 tɛ fila ye olu ma se k'u yɛrɛ ka so yɛrɛ kɔnɔna bɛn don fɔlɔ u bɛ se ka bɛn don u ni ɲɔgɔn cɛ au contraire u y'a fɔ de fasoden jugu fasoden ɲuman alors que mɔgɔw ka opinion yɛrɛ hali constitution kelen bɛ k'a kɔn k'i kana mɔgɔ si kana mɔgɔ traité k'a fɔ ko i b'a kɛ a ka opinion fɛ
il kana traiter à la région fait à Karasi fait mais nous avons traité quoi opinion parce que quoi hagé nous tête que ni façon de jouer les façon de image nimbe connaît mes constitution fait avant quoi assise nationale ko mami fo quoi assise kera abe reproche fait que ala kalata to nuna ta façon la flota ka ke ka mawbu haglika ka ta nu yaw don sira fait assise kero le kono to ro ngora mobti be ma kuma kamewa e mobti dutu ka coordinateur be o kuma kamea ka bwa haglika ka dumulu ka bwa haglika to ko ka ta fo ko fembe ka mobti o du ngora ngola yawa assise kero haglila de kono mais plus loin assise ni ngo yan assise be ke terme de référence de kerala amenu laini amenu ko mais jabi bolo tara da jabi ba flamu kan olu kunte laini na olu ka terme de référence la abala ka foko ka élément ni ministère de constitution yele mali kono o ko fo jo ko ya aw constitution yele mawa donc yere soso bo yere soso la ka wada yele fo bu yere soso la na sara go fa yana muna mi me transition ko muna atara kalingation constitution kan ay kalingation de me constitution bateau me jamana sara bateau nga doni bité be ka sara be soso sara fo sala mi tara ere ko constitution ko a yelema ka commission de place c'est une constitution ko sebe sara bi mali yamara constitution ko ka o sara ka pas de fond dalou de yo donc ka damu la faut qu'on a se wala ba mi ta samu de ka ma wole ko ta kala tala la bi wole ko le décret qui convoque le collège électoral faut qu'on a se uma ni bébé sera so wale de kono ya famu parce que mami ya jumne ya mara kilin tabudu constitution kono takala nyefe ma yira la ka fo sariya sigi chugule bala ka damu constitution la kana se fo déferment wole me yola chugumina mina kala ka nyefo jamana na ya famu ni oboray bitar ko ko lutte élection bakle le fait bitar bu le élection la be mais ya fina ka foko transition bani to sura kalo segi ani kletanduri e hakki bala ka foko o kono na ki be se ka élection o wati mami la be te be se ka élection non ko kono na la wa fo na ta jango ere ako marché kalo ni référendum ko bulalelo aya me do da ka fu transition ma ka bo do ko ngu ya bo do ko vraiment muna parce que mo labe comme me amani ni doni o tarake kalo sabay mais kalo sabay ngono anana muyi contrairement iba soro kuma mi fora anga meta la clean noté gouvernement ma prêt il ka autorité indépendante ko ma prêt hali mi ka ura ka blo fa bla seda nga yemo yi hando ko 90% ite kuma jele fo mo ko 90% o do prêt le yo ulu kan la cla mi e fichier électoral yere kala talaw to be gafe ni kono ni engine a tout bulu folo administration territoriale ministère de kanka a duma ou quand ka mise à jour ke ka kla ta afficher clé novia ka kon kala tanya avec a biométrie comme ko dona budget biométrie ko be kuma be sina gouvernement tara fenga ke le 10 mai conseil de ministre ke ka biométrie ko halaki ya famu ko ali permis hali 4 ans a bere be sala question biométrie de pour voilà biométrie il a koko carte nationale d'identité biométrique sécurisée ou be dakun ya lamu wala sa nganam kana ke o ngani aw signa kata nganam ngam be begen siramni kata ngono sebe do kono nganam de bokono donc tumna de mayen kono ya élection na hali ni semete mo mo ka foko syria o ko mo la voter ya antum no bela antum la fefena ngana be ka signa yo be kono donc
fɛn kelen tɛ ninnu bolo labɛn kelen ma sabati ni élection in na nka a kun ye mun ye jamana ɲamakala ta pour que surasi sen ka don a la il faut que a ka bɔ surasiya minɛn kɔnɔ a ka taa retraite la wala a ka démissionner kalo 4 ka kun kalata ɲɛ o ɲɛ a karabakun filɛ nin ye a y'a faamu a karabakun ye nin ye parce que ni ma nin kɛ sariya foyi tɛ se ka surasi kelen daga k'u ka se ka taa jamana ɲɛmaaya ɲini i y'a faamu voilà donc munna ko munna an tɛ se ka fara o kan faranga tɛ o ninnu tɛ anw ni jamanadenya cɛ o jamana dama ka kan a den kelen kelen bɛɛ la i y'a faamu o de y'a to mɔgɔ fɔlɔ min ka sira yira nin transition ɲɛ nin camancɛ fanga in ma ne b'a la o ni ɲɔgɔn jɛmu fɔlɔfɔlɔ min kɛra fangataraki kɔfɛ ne tun bɛ yen a kuma la ne yɛrɛ de y'a sira di ninnu ma an bɛ jɛmu fanga kɔnɔ surasi tɛ se ka k'a ɲɛmaa ye nka anw bɛ guerre de fana kɔnɔ an ka fɛɛrɛ kɛ civil bɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye nka an ka dangan kɛ surasi ye n'o tɛ jamana ɲɛmɔgɔ ni dangan ko bɛ an ka jamana kɔnɔ yan ka bɔ a daminɛ fɔ bi an bɛ ka laseliw de kɛ min bɛ sira d'u ma n ko ne y'a deli k'a fɔ a ka place in kan yan k'a fɔ n ko n'i y'a mɔgɔ kunnafoni an b'i lamɛn i y'a ladi an b'i lamɛn i y'a kankari da ɲɛna an b'i lamɛn i b'a tigɛ zonya mɔgɔ min ko k'ale tɛ ladi a ko k'a to tɛ mɔgɔ ka kuma na o ne kelen ka kuma ye wa jamana kɔnɔ bɛɛ ko ninnu ka maaw lamɛn n'i ko ko e kelen jango e bɛ fanga kɔnɔ fanga min fa t'a la ba t'a la jamanaden si ma olu yamaruya ka fanga in ta n'i ko i kelen n'a to ni kelen kɔrɔ i b'a cɛ. Baasi tɛ donc monsieur Fɔnba n bɛna e fanfɛla la n bɛ ɲininkali min tɛngu e fɛnɛ la o ye nin wagati in na est-ce que min ye jamana ɲɛmaaw labɛnnen don ka kalata in kɛ ka bɛn ni juin kalo tile 18 ye a b'a ta maa dɔw b'u sama k'a fɔ o ma jɛn ni a kɛli hali bi. D'accord yanni n ka i jaabi Dara ye kuma dɔw fɔ n bɛ fɛ ka jaabi dɔ d'a ma mɔgɔw bɛ mɔgɔw ka video tigɛli min kɛ ka yɔrɔ dɔɔni fɔ hakili la ale yɛrɛ binna o jeu kɔnɔ n'i ko ko droit i bɛ mɔgɔw ka kuma de lamɛn i m'a mɛn o ni ne ye plainte dɔ e kama bi n b'i sɔrɔ parce que ne ye kuma min fɔ u y'a tigɛ ka sɔrɔ kuma ma ban n ko jamana justice n'an bɛ jamana ko kɛlɛ la maa min bɛ jamana dɛmɛ n'i y'a minɛ i b'a éduquer parce que justice fana ye taabolo dɔ ye ka mara yira mɔgɔ la mais maa min ka baara ye ka jamana yɛrɛ dafiri n ko ni ko ka kan min t'o ta ye n ko hali kilasi kɔnɔ ekɔliden ɲuman ani ekɔliden kolon o minɛli tɛ kelen ne hakili la ne t'o ɲɛfɔ ale ɲɛna justice ka baara dɔ ye ka maa lamara mɔgɔ caman bɛ taga u b'a f'i ɲɛna i m'a faamuya i ka kan k'a kɛ tan donc ale yɛrɛ min bɛ droit dɔn ale filɛ ka fɛn fɔ fɛn min dalu t'a bolo. I dɔɔnin de mɛn i m'a tɔ mɛn i kun kan ka taga tɔ mɛn walasa i ka kuma tɔ la an b'o jɔ fɔlɔ filanan a ka kuma kɔnɔ la ko an tɛ sariya bato ko ni nin kuma mun bɛ ne da ale b'o dɔn ka tɛmɛ ne kan sariya bɛ na mun fɛ n'a bɛ daminɛ bɛnkan de la fɔlɔ bɛnkan ye mun ye o tɛ consensus a m'o fɔ wa ni consensus tɛ a bɛ bɛn sariya kan wa n'a bɛ bɛn sariya dɔ de kan ko k'o lawaleya aw kan o de y'a kɛ n y'a fɔ ɲɛna o bɛnkan n'o consensus o de ye politique ye o maa minnu bɛ ta ka jamana mara bi IBK kun ye magistrat kun ye IBK ye wa ATT kun ye magistrat ya mais an bɛ sariya sunba min fɔ est ce que a fɔra de dɔrɔn ko fɔ tant que i tɛ sariya dɔn k'i tɛ kɛ président ye wa non maintenant a bɛ ka min fɔ constitution a suspend a n'a suspend baliya o foyi sɛbɛnnen tɛ Mali constitution kɔnɔ k'a b'a ko constitution kura tɛ kɛ a t'a kɔnɔ fan si a b'a kɔnɔ ko i tɛ se k'a réviser o bɛ ka mɔgɔ bila o confusion de la sariya sunba min bɛ an bolo i tɛ se k'a bayɛlɛma mais a t'a kɔnɔ k'i tɛ se ka kura sɛbɛn o de kama ale yɛrɛ kuma min fɔ n'a participera
aux concertations na mirina di o de fait de route que depuis les 10 11 12 septembre ko sera suma kurabe sebe katla ka do bala donc o kuma na so oublier parce que en sona ma donja ni mite bi o ko la mbalma ka era ko maçon mais ni ma fli c'est ma sika mo ko ni abe tente kono ay représentant bi o sera tout maintenant parce que fait de route kelen o ben kan de yo fene sew ni fɛn tiɲɛna an ka ɲɛ jɔ ɲɔgɔn na an ka kow tiɲɛ fɔ mais i sɔnna fɛn ma kun kana tila k'a fɔ ko bin tɛ i bɛ dalu kelen de fɔ dalu sigilen bɛ mun kan ale bɛ sariya dɔn ne tɛ taa ale ka sariya sira kan olu ye sariya baarakɛlaw ye mais ni an bɔra la a ye kuma min fɔ ala ka kuma na ko transition banni tɔ ye kalo 8 ni tile 15 ye o fili ye ale bɛ sariya dɔn. Mais charte de transition, on y a voté CNT là. On y votera en fait. Nous avons transition, on y assise nationale comme on a. Le délai de la transition, c'est de 6 mois à 5 ans. Et c'est un événement instinctif qui va mettre fin à la transition, l'organisation des élections présidentielles. Et qu'à bailler le matin, on a télé. Agnès Saria Munta, assise nationale Kabara CNT là. Ni ale yɛrɛ ɲɔgɔn magistrat dɔw fana b'a kɔnɔ n'olu sɔrɔla hali u ka kulu la yen an y'o sariya min voté o ko anw bɛna baara kɛ gafe min kan Mali ka transition b'a daminɛ kalo 6 la ka taa san 5 la et que o fana la transition bɛ ban ni waleya dɔ de ye waleya min n'a bɛ fɔ o ma ko président Kalafili o président Kalafili in fana walasa ka kun cɛ fo ka sɔrɔ président kura min sigira o ni président kɔrɔ u ye ɲɔgɔn bolo ma falen kɛ maintenant o kɔnɔna na gouvernement bɛ n'a fɔ ale ye maçon de ye a bɛ jamana ka baara la gouvernement de ye décision ta ko bon an bɛ fɛ ka baara kɛ san 2 kɔnɔ c'est comme une durée ni délai tɛ kelen o durée ani délai tɛ kelen délai n'o sera i bɛ wuli ka bɔ yen mais durée o ye indication ye maintenant an nana o kɔnɔ a ko a ka kuma na ko sɔrɔdasiw bɛ ka nin baara bɛɛ kɛ ko walasa ko k'u présenter ne fɛ k'a ɲininka komi a bɛ sariya dɔn a bɛ Mali sariya jumɛn kɔnɔ ou bien sariyasunba yɔrɔ jumɛn na ko sɔrɔdasiw tɛ se k'i présenter ka kɛ candidat ye a sariyaw bɛ yen a kuma n'a kɛcogo la o a tɛ tɛmɛ bɔ sɔrɔdasiya la ka kɛ candidat ye a bɛ jɔnni bali k'a tɛ bɔ sɔrɔdasiya la ka kɛ candidat ye a b'o yɔrɔ fɔ n ɲɛna ni o bɛ yen donc fɛn bɛɛ kɔrɔlen o tɛ kɛ kura ye o mais i bɛ se k'a fɔ ko a délai k'o ka surun maintenant an kana date la 18 min fɔra indication de fɛnɛ don. C'est le terrain qui commande. Il veut pas il veut pas collège de lui convoquer Mali là à l'élection marquée. Ne participera à l'élection ça va bien là. Aye municipalité donc entre la Warsara au reportera, entre le collège qui là. Le district de Bamako aux élections nous convoqué entre la Warsara sera au final reportera. Élection législative au final date qui là au reportera. Donc quand vous collège convoquera carte reporté, quoi na follow na ko kumare au sigilete kalaka. Donc on va reporter quoi. Non mais allez. Il s'y est reporté au niveau familial, ou il a famille. Mais nous comment il faut. Il faudra quoi le 18 à Metara. Ni quand on a le 18. Fait l'ordre de nous quand on a créé Bénin le 18 yo. On est nous quand on a créé. Il y a nous malabé. Est-ce qu'il y a autour de le 18 mais il faut les jagualer le kawati dodi pour qu'il y ait un léger qu'on veut se la co au kono chomi. Il y a un comment je suis d'accord avec lui. Aujourd'hui, en manant pour une élection qui est tout concours, c'est pas une compétition qu'il faut. Bon, il faut qu'il y ait un référendum qui est le 18 Jaguar ou bien rien. Non, Mali a existence c'est l'intro là. En bénéfice follow min kono o e gela munu a gela bi boy chodi. Au kono na 600. Jetna de beke. Amo mo ame eji de keka au tete au baraki. Eji kanka prérogative be kan adam o kili. Flana ni le dit sur malien ka quartier fait tout boulot, carte biométrique tout boulot. En nous venait Benaga que la carte biométrique fait office de carte d'électeur. Alors les bas Kalafili miné. Donc nous au téno, et c'est à Kalafili là. Nous faisons bébé non. Ni jamana bien famba c'est Kalafili, c'est à Kalafili là.
n'o fana bɛɛ kɛra ni jamana yɛrɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen mun fana tɛ se ka voter i tɛ se ka taa kalafili la mais est-ce que o bɛɛ b'a jira k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ man ka don dɔ fɔ wa i bɛ don dɔ fɔ i b'i jija fana k'o kɛ mais n'i ma se ka kɛ c'est le terrain qui commande maintenant min bɛ yen ni o bɛna kɛ fili ye an man kan ka sɔn cogo si la k'a fɔ ko n'an bɛna taa ni élection na ko élection bɛ kɛ ni minɛn wɛrɛ ye mun tɛ carte biométrique ye n'an y'o kɛ an ye yurugu-yurugu fɛn fɛn fɔ a bɛɛ bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni. ok d'accord. o ye wulibali maintenant mais kuma tuna ni mun ye n bɛna kuma tuna ni mun ye c'est dire que jamana in bɛ yɔrɔ min na bi Dara y'a fɔ a ka kuma na ko assise kɛra ni yurugu-yurugu ye je crois que a ye cɛkɔrɔba in ka kuma fɔ mais cɛkɔrɔba in ta kɔfɛ est-ce que ale bɛ se ka kuma wɛrɛ fɔ wa min b'a yira k'a fɔ k'a kɛra n'o preuve fana bɛ ale bolo parce que an fana bɛ kɔ de la n'i ye kuma min fɔ e k'i jija a dalilu fana ka k'i bolo pour que k'i sinsin o kan ko yurugu-yurugu kɛra ɔ ko i ye cɛkɔrɔba dɔ ka fɛn mɛn n ye cɛkɔrɔba kelen ka kuma mɛn e fana b'a dɔn min fɔra o ɲɛna ne y'o fɔ wa sinon an bɛ min kɔni dɔn assise nationale min kɛra maliyɛnw participera la ɲɛ ma mais a mana kɛ cogo cogo Mali anw de bɛ yan koyi. mais faut ça continue hein. Oui, si ça continue, mais le quoi continue avec la campagne avant l'heure là. Le quoi continue. D'ailleurs, ni sera kokuma fo. Est-ce qu'il allait se faire fort bi comme on soit jamais ni Mali justice wa. Mali justice be tugo mina est-ce que Mali soit jamais naye ni jamana sara jamana do. Est-ce que Mali est justice ni comme Malabi, ni le Malien toro, ni le Malien tono, ni le Malien yere ka balikata. Est-ce que tu justice kele avec Mimbe. Abakwa de nature. OK. Amena fait président Amena et fanfla là. Mi monsieur Diawara. Eko ika korofo kornana ko ni jatemne ko ni référendum ko questionner personne ko mo ko didu. Donc ko inyata la chogo mina élection donc ere bolo okuma kaka ke wakati jume sabula fondo de glone no ni fenala oye bitara fa kuma la ni ma fliko kala fil do be ko o glone no akoko nana oni o idée fene bo partager wa. Merci. Yani ngakuma damna ka kanga la clinique do ke mbalmake kuma do fo ngo préparer la teke pour que malion ga fomna une bonne fois pour tous toutes plutôt. Il y a comment faut que semasi mo be CNT là semasi ma delega mo di kata CNT là na be CNT là mo to la abi to wara la mais semasi to côté sabula ga daka commission blala coup d'état kofé commission blala en place pour que semasi mo be participer tout comme la transition qu'on a là à organuna à commission président wini ray donc en baraka tout comme na semasi ga mo clé ate CNT qu'on a là c'est moi qui te non elle était la présente des femmes de c'est ça d'abord voilà mais me de fier c'est moi si m'a dit kata CNT là ça c'est très clair abi togomna a de bodon entre don c'est moi si ka mo côté transition na CNT qu'on a là c'est très clair autant on ko fait et il y a une question fana jabi me kuma wala fo ka mbalma ke ka kuma appuyer ay chokoroba mo kuma fo assisi organisation na ne yere tara assisi keneka sabula ka daka lettre tira ma ko assisi na ke kangata lettre qu'on a la fora ko chaque mouvement on est chaque parti be katane mo ko kelengeleni moi je suis allé représenter le tara semasi représenter quand c'est les salles qu'on a l'antara soro jagulu wara bin on ne munu me bara la ñogon fe olu mo ko duru nu mo ko taw nu mo be salle qu'on a la anya fo ka ministre interpellé ka fo ko ni TDR don labeni TDR labeni na ni depuis ni j'ai faussera aka cha ala fe mun take assisi yere keneka o tenye o kera kumbaye mu ya to on mata assisi yere la sabula ka daka anya fo ko TDR la uye baram ka manye kuma te assisi ma donc anti sakata keneka donc c'est pour dire que assisi mun kera amaka kechola bi abdo fana amaka kechola o temene ko fe ou ka kuma do fo ka malion bla fili la ka fo ko constitution falena en 1991 ko foi unte muma yira ko constitution kan ga fali an bolo te tnyewo akara benyana yo akara chukumna kulita keli constitution suspendari acte fondamental do retara jamana nyemgo fa atma
o acte fondamental in kɔnɔna la o de y'a fɔ constitution procédure bɛ kɛ cogo min na k'a falen o ni mɔgɔ minnu b'a falen n'o ye conférence nationale mɔgɔw ye ça c'était clair bi an bɛ yɔrɔ min na constitution ma suspend président Bitare y'a fɔ k'ale y'a fɔ k'a perepere tigɛ pour k'u ka se k'a kɛ a ma suspend a bɛ en cours a bɛ ka baara kɛ halisa a tant que constitution bɛ ka baara kɛ a yɛlɛmali a yɛrɛ de bɛ kuma a kan an b'o fɔ c'est-à-dire k'a fɔ k'i bɛ taa ni mɔgɔw ye débat dɔ kɔnɔ k'a fɔ ko fɛn tɛ yen mun b'a jira k'a fɔ ko a bɛ se ka bali non o tɛ débat t'o ye o débat ye jumɛn ye mun bɛ yen a kan ka kɛ cogo di o de ye kuma tiɲɛ ye maintenant n'an bɔra o kɔnɔna la i ye ɲininkali min kɛ anw bolo ni élection ye diyagoya tɛ ko fo constitution falenni o élection ka kɛ ko ka sɔrɔ ka élection présidentielle kɛ u tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la ça n'a rien à voir sabula ka d'a kan bi labɛn foyi sabatilen tɛ mun b'a jira anw na k'a fɔ ko nin ko in bɛ se ka kɛ fɔnba yɛrɛ y'a fɔ a ka kuma la yan ministre bɔra k'a fɔ ko le 18 k'a bɛ ko élection bɛ kɛ le lendemain cɛ bɔra ka kuma ne bolo a fɔra ko ka EJ de bila en place pour que ka élection organiser kun de b'o la o kun tɛ dɔwɛrɛ ye pour que administration sen ka bɔ a la ka kɛ élection jɛlen sabula ka d'a kan an y'a ye k'a fɔ ni administration ye élection fɛn fɛn organiser Mali la a kɛra cogo min na a kɛra bɛɛ ɲɛna ministre de bɔra ka kuma in fɔ an bolo EJ de kan ka bɔ ka kuma in fɔ o tɛmɛnen kɔfɛ EJ cɛ ye misali minnu di a kumana carte biométrique kan nouvelle loi électorale kura la article 71 o de y'a fɔ ko élection tɛ se ka kɛ ni carte biométrique sécurisée in tɛ ko parce que o dɔrɔn de reconnulen don bureau de vote kɔnɔna la an y'a ye gouvernement ordonnance ta k'a fɔ ko fɛn bɛɛ bɛ se ka vote kɛ passeport o carte nina o permis o hali livret de pension fɛn bɛɛ bɛ se k'a kɛ o Mali ye jamana sugu min ye ne bolo an y'o de fɔ kuma kɔnɔ wulikajɔ fɛn fɛn kɛra Mali la problème fɛn fɛn wulila Mali la généralement a bɛɛ sɔrɔla élection de nɔfɛ ko la n'a fɔra ko bi ni temps in bɛ dira aw ma se ka élection foyi organiser ka ɲɛ jusqu'à présent aw bɛ débitation a bɛ ka douter n bɛ se k'a kɛ n tɛ se k'a kɛ a ɲɛna a ma ɲɛ nin baara daminɛna nin baara ma dabila ban depuis transition in daminɛna an bɛ se k'a fɔ baara kelen tɛ u ye mun daminɛ k'u sera k'a laban baara kelen tɛ yen u ye mun daminɛ k'u sera k'a laban pour que élection ka kɛ a bɛ kɛ min a bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn dugu jumɛn ni dugu jumɛn la carte sécuritaire au moins u k'o fɔ an ye a bɛ se ka kɛ nin yɔrɔ in na aw sɔnn'o ma a tɛ se ka kɛ nin yɔrɔ in na an ka sɔn o ma Burkina mun y'a to élection sera ka kɛ parce que jamana ɲɛmɔgɔw ye mɔgɔw wele k'u lasigi k'a f'u ye bon nin ye carte sécuritaire ye nin bɛ se ka a bɛ se ka kɛ a tɛ se ka kɛ est ce que aw sɔnn'o ma an ka baara kɛ n'o ye depuis nin ko daminɛna olu yɛrɛ u n'u bolo ko mɔgɔ minnu b'u fɛ u n'olu dɔrɔn de b'a baara la jamana jumɛn bɛ se ka marché o kan bon anw bolo élection bɛ nali u tɛ se k'a kɛ dalu foyi tɛ mun b'a yira na au contraire u yɛrɛ bɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ a kɛli n'a kɛlibaliya fɛn na donc an bolo u ka nin élection référendaire in u k'a to yen u ka maliyɛnw wele an bɛɛ ka sigi an ka kuma solution ka ɲini baara in bɛ se ka kɛ cogo min na pour que élection finale n'o ye élection présidentielle ye o ka se ka labɛn n'i y'a fɔ ko ka maliyɛnw wele an ka sigi a kuma a kun tɛ pour que an ka na ko partage de gâteau o tɛ dɛ parce que bi anw bolo ko u tɛ se dɔrɔn de mais anw bolo mɔgɔ de t'u bolo fana hali mun bɛ se k'a baara k'u ye donc u ka maliyɛnw wele minnu bɛ s'a baara la olu kana ɲɛ u ma k'u dɛmɛ k'a baara kɛ. Bokar n'i ye débat ta k'a lajɛ ne yɛrɛ tununa kuma kɔnɔ pourquoi bari tununa kuma kɔnɔ sira jumɛn fɛ parce que an bɛ sigira fɛn kelen ninnu kama référendum ko nin le 18 est-ce a bɛna se ka kɛ ou bien a tɛna se ka kɛ mais n'i ye président Jamil ka kuma ta i y'a faamu i yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka Dra fana c'est la même chose ani Fɔnba fɛ mais Fɔnba ye révélation ba dɔ kɛ ne kuma bɛ k'an ma sinsin o yɔrɔ kan ka Jamil ɲininka ko ouais ko carte biométrique ni mais a nana fɔ ko kɔfɛ ko permis ani carte d'identité ani fɛn fɛn bɛ ko nin bɛɛ bɛ se ka mais est ce que vraiment n'a nin bɛɛ ta est ce que référendum ko nin yɛrɛ quoi est ce que a bɛna se ka bɔ est ce que a bɛna se ka kɛ wa
mɔgɔ tɛ yan min sɔnna o papier min ma dɛ. Ah non, mina président Jambi ɲininka parce que toi tu es dans le domaine et kuma fɔ biométrique yɛrɛ bɛ cogo min na et puis a bɛ taa n'i ye taa nin bɛɛ ta est-ce que référendum ko nin a bɛna se ka kɛ wa président. N ye kuma min fɔ n ka kuma daminɛ la ko bamananw ko n'i ko i bɛ kurusi don sama na i ye kuma ba fɔ. Ouais mais o yɔrɔ la kɔni. mais n'i sera k'a kɛ fana i ye koba kɛ. Ouais mais ne bɛ yɛrɛ ɲininka voilà o kurusi nin. ne tɛ gouvernement ye n bɛ segin a kan tuguni ne tɛ gouvernement ye ne tɛ exécutif la n tɛ CNT la ne ye malien de moi je suis un malien un politique. ok i ma faamuya donc anw ka baara ye min ye ka mɔgɔw n'u hakili jira ɲɔgɔn na a kana fɔ sini ma a i kun bɛ nin kalama i m'a ɲɛfɔ an ɲɛna. ne kunkolo ka kan ka to o kɔnɔna na ne kunkolo bɛ to o kɔnɔna na an ye kɛlɛ kɛ ni hakilina dɔ de ye. an bɛna kuma jumɛn ko ne y'a fɔ sisan ko e y'a fɔ mɔgɔ ɲɛna k'i ka mɔgɔw ko bɛɛ ka bɔ ka fɔ oui voilà parce que o ye min ye sɛbɛn fura min dilanna sisan ni min filɛ nin ye n balimakɛ bolo ni min dilanna projet min bɛ yen anw b'an yɛrɛ y'a kɔnɔna na o de sababu la an ko mɔgɔw ka voter oui n'a kɛra kɛfɛn ye. ni sɛbɛn nin a b'a yɛrɛ a kɔnɔ. an b'a yɛrɛ y'a kɔnɔna na parce que min sɛbɛnnen b'a kɔnɔna na ani anw hakilinata bɛ taa ni ɲɔgɔn ye. o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ne k'i ma a bɛ kɛ sini sɔgɔma dɛ. sini sɔgɔma kuma fɔ dɛ. ayi bamanankan tɛ pour que faamuyali ka sɔrɔ a la parce que o élément tɛ ne bolo parce que ni ne tun ye gouvernement ye bi a bɔra dɔgɔkɔrɔ a bɔra mars la ka na sisan kalo 3 maintenant mun de y'a bali a ma se ka kɛ mars la i b'o de ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ɲɛna fɔlɔ k'a fɔ nin de ye n dɛsɛ nin de kama a ma kɛ mais bi tile ma nin ɲɛnabɔla nin fana ɲɛnabɔla donc an bɛ se k'a kɛ sini sɔgɔma. ne ye scientifique de ne tɛ littéraire ye 1 plus 1 kɔni o ye 2 ye a tɛ se ka kɛ 3. mais président Jambi voilà donc o ye ne ka faamuyali cogo ye bon gouvernement y'a ka annonce kɛ EG nana k'i ta fara o kan mais ne bɛ min fɔ la bi pour que ka taa élection na Dadoula fɛn caman bɛ yen les Maliens ont besoin de se rassurer il faut que le gouvernement aujourd'hui communique sur ça a fɔlɔ ye mun ye sécurité. Ndenge y'a fɔ cogo min na la carte sécuritaire aujourd'hui élection bɛ se ka kɛ yɔrɔ jumɛn a tɛ se ka kɛ yɔrɔ jumɛn les Maliens ont besoin de savoir ça parce que n'i y'a ye gɛlɛya fɛn o fɛn b'an kan n'i y'a ye an bɛ degun ni fɛn o fɛn k'u la bi sécurité tanya min tun bɛ yen ni wulikajɔ kɛra k'a fɔ ko maramafɛnw ka ɲini sɔrɔdasiw ka labɛn a ka kɛ ten pour que an yɛrɛ an ka territoire an bɛ se k'a maîtriser cogo min na o ye critère fɔlɔ-fɔlɔ i y'a faamuya filanan ye mun ye découpage administratif min kɛra sisan est-ce que o de ye découpage électoral ye bi wa est-ce que o bɛɛ sigira a bolo kan wa est-ce que liste électorale bɛna gulon o gulon cogo la wa ça c'est des questions que moi je souhaiterais avoir des réponses sabanan ye mun ye sabanan a fɔra de ko élection fɔ n b'a y'a fɔ cogo min na ko élection bɛna kɛ ni carte biométrique ye donc ni mɔgɔw min ma se ka enrouler impression bi kɛ n'i ka information ye chose qui n'est même pas valable parce que n'i ko fɛn min man ɲi k'i bɛ fɛn kura bila a nɔ na i tɛ se ka kɔrɔlen kɔni information ta k'i b'o don o kɔnɔna na mais ne y'o solution fana d'u ma ne y'a f'u ɲɛna n ko pour que carte biométrique ni a ka se ka jɛnsɛn rapidement parce que imprimantiw de don o ye n ka baara ye a bɛ imprimer cogo min na donc rythme min bɛ yen fo appareil ka caya tɔnɔ kɔni tɛna sɔrɔ a tigilamɔgɔ bolo tuguni a bɛ mɔgɔ min ka bolo kan donc fo appareil ka caya pour que a bɛ se ka bɔ awa a bɔli fana k'a bɔ k'a fara ɲɔgɔn kan o tɛ dɛ ni min bɔra don min na o ka di o tigiw ma ni min bɔra o ka di o tigiw ma on ne peut pas attendre éternellement les cartes parce que ni o fara ɲɔgɔn o ye aspect dɔ ye maintenant u ye solution min sɔrɔ la o ko fɛn bɛɛ bɛ se ka voter Foma côté. Foma m'a fɔ dɛ a ma bɔ ale da la dɛ u ye ordonnance de ta o la
i y'a faamuya donc o ordonnance ye o solutionner o cogo la peut-être que min ma fɔ dɔrɔn témoignage kɔnɔ o ma fɔ mo sɛbɛnlen a kɔnɔna na donc o tɛmɛnen kɔfɛ maintenant ni élection bɛ kɛ minɛn de bɛ yen min bɛ san élection bɛ kɛ ni min ye le matériel électoral o ye mun ye urne b'o la an bɛ don so isoloir o b'o la fɛn caman b'o la bon ka na se an ka baara wɛrɛ ma n'o ye documents électoraux ye documents électoraux o fichiers bɛ yen cautionner ni fɛnw bɛ kɛ min sanfɛ ni résultats fɛngɛ o dɔrɔn tɛ et il y a le bulletin de vote mɔgɔw bɛ taa voter ni oui ni non min ye ne kɔni ne ma appel d'offre ye d'accord ma appel d'offre ye et n'a marché fana dira c'est de façon en tout cas ne bolo i m'a faamuya o ye ne ka faamuyali cogo parce que ne ka baara de don ne ka baara de don awa a belebeleba fila min bɛ Mali kɔnɔ bi Ala ka yafa ma an baarakɛɲɔgɔn tɔw ka yafa ma ne a bɔra graphique industrie la mɔgɔ min bɛ da o kan o ye ne ye i y'a faamuya donc k'a fɔ anw ma consulter foyi foyi anw t'a kalama foyi foyi élection foyi ma kɛ Mali la depuis Alpha Clé fo sisan ni anw bolo t'a la ni anw da t'a la i y'a faamuya papier ninnu dilanli cogo la mais bi k'a fɔ k'u ma temps sɔrɔ fana ka appel d'offre organiser fɛn min bolo da la a ka ca ni kalo joli joli ye donc ni an ko yuruguyurugu ka kɛlɛ n'an ko transparency ka kɛ moi je pense que mɔgɔw kun kan ka bila compétition na o document ko n'o fɛngɛw la mais n'a ma kɛ ne tɛ n yɛrɛ kɛlɛ la ne ko jamana bɛ taalen sira min kan an ko dɔ ta ma ɲɛ n'an ko dɔ ta ma ɲɛ n'an ko ko ɲuman ka sɔrɔ a la donc an b'a ta de sisan k'a bila araye kan donc ça c'est des éléments qui rentrent en jeu maintenant mun kan ka EJ yɛrɛ installation jamana yɛrɛ territoire sanfɛ ani jamana kɔ kan o installation dara ko sisan ko 90% ko cɛ ko 90% ayo de fɔ bon 90% bon ne m'o mɛn parce que tiɲɛ ka di Ala ye ne t'a lamɛnna mais comme olu ka a fɔra donc 10% ye o bɛ mun représenter sisan o bɛ chiffre jumɛn représenter au volume même d'électeurs o ye combien et puis il faut reconnaître que agents de bɛ former fana o c'est-à-dire que mun bɛ élection comment on appelle ça organisation gérée o agents min bɛ taa olu ka formation o bɛna kɛ dans combien de temps o bɛna déployer cogo di o lycée bɛ bɔ cogo di bon vraiment moi j'ai beaucoup de questions par rapport à ça mais je le répète encore mon oui là c'est par rapport au contenu c'est pas par rapport au processus proprement dit d'accord maintenant sariya ye min fɔ sariya ye min fɔ a bɛ se ka kɛ a tɛ se ka kɛ sariyatigiw b'o ɲɛdɔn ka tɛmɛ ne kan o ye kelen mais ne bɛ min fɔ n terikɛ ɲɛna Dra le jeune magistrat ah bon il dit qu'il a 20 ans de service nous avons 22 ans de service mais même fort si ça sariya o ye tiɲɛ mais ce qui est évident ni an ko an bɛ constitution ta n'an ko an bɛ constitution ta constitution kun y'a jira ni président de la république tɛ yen mɔgɔ min kan ka jamana gérer tiɲɛ wa galo assemblée président donc n'o bɔra yen dɔwɛrɛ de bɛ yen etc n'an ko an bɛ to constitution kɔnɔ bi ne y'a fɔ bɛɛ k'i hakili to ka kuma na dɛ a don tile ma n ko sanni kun fila n k'a tɛ marché constitution bɛ yen charte bɛ yen donc an ka constitution ye an ka daraki ka bɔ yen an ka taa ni charte ye n'an ye charte labɛn charte kɔnɔna na an mago bɛ min na constitution kɔnɔna na an k'o ta k'o don charte kɔnɔna na an ka baara kɛ n'a ye a don tile ma mɔgɔw ko
ko sariya dɔnnaw bɛ yen n'o ye dara ninnu ye ko ne ye ingénieur de ye ko a donna tan a bɔra tan n ko a b'aw bolo n'a tolila c'est vrai c'est un ingénieur oui c'est un ingénieur on ye scientifique de ye an ye plus an b'o de dɔn donc ne bolo c'est-à-dire a tɛ se ka jɛngɛ min kan ne y'o de fɔ o don tilema mais ne ma lamɛn o la mais aujourd'hui on est rattrapé par certaines situations donc ninnu bɛ gymnastique min na a bɛ tan n terikɛ ni n denkɛ parce que nin ye n den de ye d'accord i y'a faamuya ok donc olu bɛ min fɔ la nin ye o don tilema pour que o ma bɔ k'a fɔ ko constitution in bɛ baara la constitution in k'a bɛ sen na ko Assimi tɛ se ka kɛ président ou bien Bandaw tɛ se ka kɛ président ko fo constitution y'a fɔ cogo min na donc o tigilamɔgɔ de ka kɛ président mais n b'a sɔrɔla bɛnkan de fɛ. ok Dra i ye kumaba dɔ fɔ mais ne b'a fɛ yala est ce que bi fɛn o fɛn mu kulo b'an na nin o tɛna fɔ ko i y'i bolo si yɔrɔ min na est ce que tile tɛ bɔra c'est à dire k'a jira k'a fɔ bi bi in na ni référendum ko nin i ma da la n'a bɛ se ka kɛ parce que i bɔra n'i ka dalu ye mais an y'a ye o sen fɛ depuis décision bɔra ka bin CEDEAO sina ka wuli ko ko c'est très bien i y'a faamu bon an nana ye ne yɛrɛ nana mɛn sisan bi fɔnba yɛrɛ ye mun fɔ ko ka biométrie ko nin carte d'identité ko nana don a la permis ko ni fɛn bɛɛ yala est ce que nin réforme a bɛ se ka kɛ o. i ka kuma tilenna i bɛ ka ordonnance ko in fɔ. n b'a fɔ non ne ma fili ba la bon ala ka jira kuma ma bɔ n da. ok d'accord ala ka gouvernement parce que gouvernement de y'a fɔ o tɛ wala bon an ka taa. C'est vrai que CEDEAO ta in b'o kalaman d'i ma bɛɛ kɔnɔ ganamɛ min na a fɔlen bɛ ko transition k'a bɛ ban nin wagati i y'a faamu mais CEDEAO layidu taara ale de ye o CEDEAO tora délai kɔnɔ la ni décret taara transition ɲɛmɔgɔya décret de ta k'a fɔ ko kalo 24 ka transition banni fixé o la a y'i sinsin mun kan fo ma yɛrɛ sariya min fɔ a y'i sinsin o article de kan l'article 22 de la loi portant charte la loi révisée décret sinsinna o de kan maintenant le décret a précisé ce qui n'était pas précisé dans votre loi sariya ko bɛ ten de o sariya duguma da ale bɛ walawalali de kɛ a bɛ gulon min na la a man ka k'a contraire ye o de la n ko n bɛna fɛn dɔ kalan i y'a faamu du moment que le décret est conforme à l'article 22 de la loi révisée portant charte de la transition e bɛ taa woro ɲini o manɔgɔ la cogo di tuguni président de y'a ka décret ta k'a fɔ ko kalo 24 don k'a daminɛ 26 mars 2022 26 mars 2024 o b'a sɔrɔ président kura installé la i y'a faamu donc ni ne ko a tɔ tora kalo 8 ni tile 15 ye dalilu bɛ ne bolo o décret filɛ yan n bɛ n profiter o la puisque CEDEAO y'a ye ɲɛ t'u kɔrɔ délai bɛ ka se n'u nana fɔ ko an bɛ nin kɛ CEDEAO bɛ tigɛrɛ fɔ kɛ mais i y'a ye k'a fɔ o dugusajɛ Union africaine ta détaillera olu ma dan CEDEAO ka remerciement ma maaw ka jɔrɔ jamana kɔnɔ olu y'o bange kɛnɛ kan i y'a faamu mais kuma min bɛɛ kɛra sa e yɛrɛ y'a turu kɛ sa i y'a ye k'a fɔ ko mɔgɔ si tɛ aw la yan mɔgɔ tɛ tabali in kan yan min sɔnnen don ko nin bɛ se ka kɛ a tɛ parce que a mana kɛ cogo cogo minnu tɛ yan u tɛ yan ka gouvernement représenté o de y'u kunnaja yɔrɔ ye bitari bɛ a ka tɔn kama nin bɛ a y'a fɔ cogo la n dɔnbaga jɔnjɔnw don fila bɛ n dɔnbaga jɔnjɔn de ye nin bɛ a ka tɔn kama bitari fana bɛ a ka tɔn kama yan sinon ni gouvernement de tun y'aw bila ka na yan ne b'a fɔ ko gouvernement filila parce que a tɛ se ka aw bila ka na nin de b'a la yan i y'a faamu donc an bɛ ɲɛ kuma dɔw la parce que aw de don i y'a mɛn dɛ o ye CEDEAO ni Union africaine jɔyɔrɔ ye fɔnba e ko yala ne nisɔndiyalen bɛ Mali justice kɔrɔ wa ko
ne ka ɲɔgɔn dɔn tɛ bila ko ye dɛ justice kɔnɔ mɔgɔ b'a fɔ ne na ne ma nisɔndiya Mali justice kɔnɔ ne bɛ seko de la Mali justice ye diɲɛ don o don a ɲɛda bɛ se ka yɛlɛma cogo cogo n kelen tɛ mɔgɔ caman b'a kɛ mais maliyɛn bɛɛ kɔni bɛ ne ka wuli ka jɔ dɔn. n ka kuma ye min ye n ko mɔgɔ bɛ se ka sewa ni Mali justice ye komi e yɛrɛ fɛnɛ b'a kɔnɔ. mais ne b'a ka mun fɔ voilà dra ne b'a ka mun fɔ ne b'a ka mun fɔ question voilà mais an ka don an ka fɛn kɔnɔ awɔ ne yɔrɔ kan an ko mais ne fɔ ma ɲana Mali justice bɛɛ kɔni wulila parce que a mana kɛ cogo cogo hali ni justice man ɲi bi Mali justice bɛɛ wulila ka sariya dɔ kɔn k'a kana kɛ fɔ an bɛ taa gɛrɛbu la a kama fɔ ma ninnu y'a voté mɔgɔ fila pe Cour suprême président n'a procureur général a y'o sariya voté ka san saba fara olu kan hali n'u ka retraite sera ko san saba bɛ fara u kun a y'o voté ne ye fɛnba yɛrɛ kumakan mɛn o ko la i bɛ ka ɲɛfɔli k'o la o tuma na conseil tɛ ministre bolo ka taa ɲɛfɔli kɛ o la wa c'est pourquoi a bɛ kuma dɔw la an man ka kuma o la dɛ parce que ko bɛɛ n'a dɔnbaga don Bitara ye min fɔ ale ye ingénieur de ye o n'ale nan'i sigi a k'a bɛ constitution kɔnɔna boson o bɛ bali mɔgɔ la mais o de ɲɔgɔn bɛ nin ko in na bi u filɛ campagne na ka sɔrɔ a campagne ma dayɛlɛ ka taa école la maître bɛɛ ye sariya dɔnna ye wa han ka taa n ka école la ka taa maître bila k'u ka constitution kɔnɔna fɔ mɔgɔw ɲɛna aw yɛrɛ ɲɛ b'a la don o don aw ka lajɛkɛyɔrɔw ni jabaraninw na an ɲɛ b'a la mɔgɔ minnu bɛ ka taa kuma fɔ u tɛ ka taa ko ni ladiri ye hali a kɔnɔna yɛrɛ ɲɛfɔcogo a ɲuman tɛ ka kɛ o dabɔra ɲuman kama wa o ma dabɔ ka jamanadenw tɔ lafili de wa donc an ka bɔ olu kɔnɔ n ye sariyaw bɛ sigi ɲɔgɔn kan cogo min na n ye min fɔ yan na sisan secrétaire général du gouvernement ale de bɛ jamana sariya gouvernement bɛ sariya fɛn fɛn ta loi o décret o ale de b'a bɛɛ labɛn conseil des ministres ale de b'a labɛn gouvernement ka programme ale de b'a labɛn hali ni gouvernement mago bɛ avis la cour suprême la cour constitutionnelle la ale b'o bɛɛ kunna nka ale yɛrɛ ka kumakan filɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ye décret min ta ka convocation kɛ sisan fo ba a ti komi k'a fɔ ko a sɛbɛnnen tɛ constitution kɔnɔ ko k'a fɔ ko sariya kura ko tɛ kɛ mais i bɛ décret min ta k'a ɲɛbila baara minnu kɛ il faut que ani constitution kana fɔ ɲɔgɔn kɔ olu ye décret minnu ta a bɛ ni constitution fɔlen bɛ ɲɔgɔn kɔ minnu dalilu d'i ma gouvernement yɛrɛ ka baarakɛminɛn kɔnɔ n'o ye effectivement u ka secrétaire général du gouvernement parce que u ye gafe dɔ bɔ san 2016 gafe min b'a fɔ olu yɛrɛ ka baarakɛminɛn ninnu nka jamana cakɛda bɛɛ fɛn fɛn ye sariya ko ye bɛɛ bɛ minɛ kɛ o de ma n'i y'a a gafe in ye tan naaninan ta i bɛ nin de sɔrɔ a kɔnɔ ko n b'a kalan nansara kan na ka sɔrɔ k'a yɛlɛma ko les normes qui sont plus détaillées précises les plus générales n b'o fɔ sisan wa décret min taara ko kalo 24 ɔ ale tun y'i banba min kan décret de b'o préciser sisan i y'a faamu précise les plus générales mais ne les contredisent pas u tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ e tɛ sɛbɛn foyi ta ni sariya yɛlɛma ko in na min ni constitution fɔlen tɛ ɲɔgɔn kɔ i y'a faamu les normes de niveau supérieur s'imposent à celles de niveau inférieur minnu bɛ sanfɛ jamana in kɔnɔ yan constitution de b'a bɛɛ sanfɛ n'o bɔra yen charte bɛ yen n'o bɔra yen n'o tɛ en temps normal traité international dɔ bɛ na n'olu bɔra yen directive bɛ na minnu ye i n'a fɔ CEDEAO ni UEMOA ye i y'a faamu n'olu bɔra yen loi organique bɛ na n'o bɔra yen code bɛ na n'o bɔra yen loi ordinaire bɛ na n'o bɔra yen an bɛ sɔrɔ ka se décret ma i y'a faamu décret tɛ se ka ni constitution tɛ se ka fɛn ɲɔgɔn kɔ cogo si constitution bɛ imposer ale la donc o de y'a to hali u ye décret min ta nin ye ka kalatalaw wele a dɛsɛlen bɛ ka bɔ kɛnɛ kan o a ma publier puisque n'a kun bɔra mɔgɔ caman de bɛna attaquer ah oui an yɛrɛ b'a attaquer n'a décret décision papier n'a bɔra a kan ka publier ni secrétaire général du gouvernement kelen de kan ka a publier wajibi don a ka publier fana wajibi don wa sariya kɔnɔ élection sariya kɔnɔ a kan ka publier kalo kelen ka kɔn
au plus tard kalo kele ka kon kalata yi le 18 quoi awo kalo kele ka kon yi bah bien le comme ayo calcul ke voilà donc ayo calcul ke le 18 juin le 18 mai madala ko hali min to hali ma to ko nura ko ya famu sisan donc u ya seben ta ale a fo cɛ ma k'a kun fɛ o sariya kura ka sɛbɛn n ko sariya bɛ tara quoi mɔgɔw bila baara la fo ka se bi ma a bɛɛ bɛ sariya sɔsɔ kɔnɔ i y'a faamu donc n'i y'a y'an ko hali an t'an da don a kɔnɔna la n'o tɛ kɔnɔna fana cɛ ka jugu ni ka tɛmɛ a kɛcogo kan kɔnɔna la ninnu taara hali ala ma taa la forme républicaine de l'État a fɔra ko dan tɛ se ka kari o la cogo si république du Mali nin ko dan tɛ se ka kari o la cogo si u taara o sama ka bɔ o kɔnɔ maintenant ni ne y'a ɲini nin se k'a fɔ ne ɲɛna kun jumɛn o samara ka bɔ a kɔnɔ o mun na parce que jamanaden ka wulikajɔ bɛ kɛ ni dankarila o la jamanaden yɛrɛ yɛlɛ ka désobéissance civile kɛ o dɔrɔn de kama ka wuli k'a fɔ e maa min ye dankari an ka république forme la an t'i ka fanga ye kɔni mais n'a y'o sama ka bɔ yen jamanaden bɛ wuli désobéissance civile la cogo di aw ko a yɛrɛ bɛ ka bin n'a y'a bin ni désobéissance civile fana de ye a b'o kɛ don min na fana an n'a ka juriste baw il a fallu que ne ka taa place télévision la k'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ a tɛ kɛ ni violence ye n'o tɛ aw kun bɛ na violence don a la hein donc n'o bɔra yen justice n'i ko ko justice ka ɲɛ a ka sɔrɔ a ka yɛlɛma hɔrɔnya b'a bolo yɛlɛma hɔrɔnya ye mun ye o ye juge yɛrɛ ka ko ye ni juge de ma jɔ o jɔyɔrɔ la yɛlɛma hɔrɔnya in tɛ kɛ n'o tɛ sariya y'a di an ma i y'a faamu yɛlɛma hɔrɔnya in tɛ di ko juge ka yɛrɛ sago kɛ a bɛ di de walasa i ka tile kiridenw ni ɲɔgɔn cɛ maa minnu bɛna kiri la i ka tile u ni ɲɔgɔn cɛ i y'a faamu mais u taara dankari o fana na ko a sɛbɛnnen bɛ an ka constitution kɔnɔ bibi na k'a fɔ ko magistrat o ye kiiritigɛla fan o fan i kɛra procureur ye o i kɛra juge sɛgɛsɛgɛlikɛla ye o i kɛra juge kiiritigɛla yɛrɛ ye o aw fan o fan ko aw ka baara hukumu kɔnɔna la ko foyi t'aw ni sanjɛ ni sariya don gansan tɛ u taara procureur ninnu sama ka bɔ o kɔnɔ ne bɛ fɛ ka u bɛɛ de sɔrɔ ɲɛma u k'a fɔ n ɲɛna kun jumɛn na u y'o kɛ maintenant olu sariya t'olu sanfɛ mun de b'olu sanfɛ sisan k'a sɔrɔ hali n'i bɛ fɛ k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔ b'u la procureur ninnu na fo ka se cour d'appel taw ma ko ɲɛmɔgɔ b'u la ko ye ministre ye hali n'i bɛ fɛ k'o fɔ o fana sariya kelen bɛ o de fɔ o bɛ code de kɔnɔ o fana fɔlen de don. ok mais ne bɛ ka yɔrɔ min dɔn ka report nin o ne yɛrɛ ɲininka le 18 yala a ko k'a reporter wa. u kan k'u nin mɔ constitution ko in na parce que constitution ko in kan ka dabila de. ok i y'a faamu wa n'u m'a dabila u bɛ dɔ fara gɛlɛya kan. d'accord parce que u bɛ ka kalafili minnu fɔ. attends seulement u bɛ ka kalafili minnu yɛrɛ fɔ ne m'a f'i ɲɛna ko ani fɛnɛsɔn banni tɔtɔ kalo seegin ni tile tan ni duuru ye mais sɛbɛn min bɛ ta ka kalatalaw wele k'u ka taa président sigi an n'o tɔtɔ kalo duuru ani tile tan ni duuru kalo duuru yɛrɛ kalo duuru ye mun ye si ma ɲɛna i y'a faamu o y'o ye minnu yanni fɔ yanni bi den bɛ se min kuma tɛ ka fɔ bi kalata min kan ka kɛ maire ani région ani cercle ninnu kɔnɔ n ko kun bilalen bɛ 25 juin de la i b'a ye mɔgɔ tɛ o kuma fɔ wa. a ye calcul le 25 juin u bɛ référendum reporté mars don min na an y'o fɔ o don k'a fɔ ko nin wagati in de la u kan ka o kalata wele bila kalatalaw ma o kalata la maire sigi la nin bɛɛ yɛrɛ bɛ ka programme ye dɛ. d'accord 25 juin i ma y'o kuma tɛ fɔ. comme an bɛ alors que u ka chronogramme la u ka chronogramme kɔnɔ. d'accord maintenant député ta bilalen bɛ ko novembre octobre ban kuma ani novembre kɔnɔ la o fana an n'o cɛ ye mun ye. d'accord ok donc pour te dire que min da ka di bɛɛ la o de ye u k'u ɲɛsin parce que kalata min bɛ transition laban o de ye président kalata ta ye n'u tɛ se hali ka député ta kɛ parce que hali o la an dalen t'a la ka fɔ député ta in b'a sɔrɔ ko ninnu labɛnnen don kuma tɛ yɔrɔ bɛ ka min fɔ nin kuma kɔni t'o ma donc u k'u ɲɛsin président kalata in ma an mago bɛ min na anw tɛ mɔgɔ ɲɛda lajɛ ko ye e kɛra Mali président ye bi n'i bɛ fɛ ka baara kɛ i b'i ɲɛsin jamana in den sɛbɛnw de ma nin kɛra président ye bi u bɛɛ b'a fɔ ko n teri don fana y'u ye o
teriya bɛ ka bɔ yen ni maa ma kɛra an kan ka baara kɛ jɛlenya la n'i ye baara kɛ jɛlenya la maa o mana kɛ président ye ni baara kɔni baara de b'a ma jama ka nafa kama maa min bɛ se min na a b'o kɛ mais hali bi o de t'an ka jamana kɔnɔ jamana si tɛ yiriwa k'i to i ka jamana maakuntan dali la k'olu bila ɲɛ ma. d'accord Fɔnba voilà sisan an bɛ kuma di e ma parce que réellement là comme Dara mun fɔ nin i y'an fɔ ko rénovation ba sisan ni nin référendum nin Fɔnba est-ce que a bɛ se ka kɛ wa ou bien a bɛ voilà. d'accord mais Dara ka kuma dɔ la tilen. vas-y. a ko an ye loi min ta ka procureur 2 ka kɛlɛ kɛ hali sini an bɛ loi in ta wa ko k'an y'an da don a la o y'an ka baara di e wasaden bɛ se ka taga sariya voter k'i da de o kan jɔnni b'o fɔ e place la o mana restitution bɛ kɛ mun kama o fana ye sariya dɔ de ye ale b'a ka baara kɛ cogo min anw fana ka baara de ye n'an ye sariya o sariya ta wasabulon kɔnɔ an bɛ taa ɲɛfɔ an y'a ta kun jumɛn na a hɛrɛ ye jumɛn ye an b'o fɔ e nous l'assumons an y'a kɛ wa an y'a kɛ ka da min kan an y'a kɛ ka da dalilu caman kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen gouvernement ye ordonnance min ta ne ye n fɛta fɔ loi ko ka kalafili kɛ ni carte d'identité biométrique ye pourquoi parce que ka yuruku caman kɛlɛ ani maa 2 doublon ni triplon olu ka bɔ a la. doublon ni triplon. c'est-à-dire maa kelen ka c'est-à-dire mɔgɔ kelen tɔgɔ ka yɔrɔ 2 la. maintenant gouvernement fɛnɛ bɛ ka lajɛli dɔ kɛ o n'a ko bi a ye ordonnance ta a ye nin ta maintenant a y'o kɛ ka baara dafa o fɛnɛ kun ye mun ye o ye ŋaniya de halisa ka yira n bɛ fɛ élection in ka kɛ walasa sariya sunba ka don ba la hali n'a y'a sɔrɔ ne ka jate la n'a kɛra a cɛ man ɲi mais o de la n ye min fɔ n ka kuma na ne bɛ n banba mun kan ne bolo délai ko in tɛ k'a fɔ ko n'a ma kɛ na ka se ka wagati wɛrɛ an ka b'o fɛnɛ kɔnɔ. voilà c'est une indication. merci o indique voilà a wala ni bɛɛ la mais ça ma se o indication dɔrɔn de don mais Dara yɛrɛ ka Dramane Jara ka misali ta a ko président ye décret mun ta k'an bɛ élection kɛ san 2 kɔnɔ k'an ni an ka charte article 22 bɛ ta a b'a kɔnɔ yen a t'o sɔsɔ donc ko hali n'a ye président da a bɛ san 2 wɛrɛ fara kan tant que a bɛ charte 22 in kɔnɔ a sinsinnen don a kan. mais Dara fɛ a tɔgɔ nin Fɔnba kuma dɔ fɔra kuma kɔnɔna na. non i jɔ n ka nin walawala fɔlɔ yanni ka taa n'i ka o kuma ye. ok je vais sur la base du principe que gouvernement ye den san min fɔ a tɛ san 6 kalo 6 ni san 5 sɔsɔ donc ce qui veut dire que gouvernement bɛ se ka hali décret wɛrɛ ta mun tɛ san 5 in sɔsɔ parce que ale yɛrɛ ka kuma na a b'o de yira i b'o fɔ maintenant o de y'a to n y'a f'i ɲɛna n ko diinɛ don an bɛ ka mun bila jamanadenw de y'o fɔ gouvernement ye n'a fɔ mansɔn de i bɛ baara de la i bɛ ka so jɔ sojɔla y'a fɔ n ka so ban nin wagati kɔnɔ e ko non bon n b'a ban nin wagati kɔnɔ n'i y'o fɔ n'a ma se ka ban i bɛ continuer i bɛ taa sotigi ka délai de la o maintenant mun ye ko ka bɔ référendum ko kɔ n'an bɔra constitution kura kɔnɔ hali Mali ko ka dabila o kɔrɔ ko kɛlɛ nafa foyi tun t'a la an ye kɛlɛ o kɛlɛ kɛ fu don wa Dara bɛ k'a fɔ ko min bɛ constitution kɔnɔ k'a bɛɛ kɛ na o y'ale miirina ye dɛ sinon anw bolo fɛn tɛ yen gafe ma dilan Mali la min bɛ nin bɔ o sɔsɔli an bɛ n'o kɛ don wɛrɛ komi bi ta kun t'o ye sinon hali ka Mali bɔ jɔnya du la accord d'Alger in na constitution y'a baara kɛ mɔgɔw ka faamuyali tɛ fɛn kelen a disposition b'a kɔnɔ a fɛn b'a kɔnɔ don dɔ la an b'a sɔli kɛ mais an tɛna an da don o la bi fɛn Jawara ka kuma a ko depuis ni gouvernement tigɛra k'a ma fɛn kɛ ne hakili la mɔgɔ tiɲɛ k'i ban ka tiɲɛ mais tiɲɛ b'i ɲɛ kɔrɔ k'e ta ye i b'a ye la montée en puissance de l'armée o dogora ale la Mali ka kɛ danbe jamana ye bi bɛɛ ka kule ni Mali ye e bɛ se k'a fɔ k'o tɛ fɛn minɛn sannen bɛ bi e bɛ se ka k'o tɛ fɛn dafalen fɛn joli kɛra bi même la réduction du terrain de vie 104 milliards e bɛ se k'a fɔ ko o ma kɛ bi an bɛ ka fonctionner avec le budget de l'État mɔgɔ ka dɛmɛ t'a la e bɛ se ka fɔ k'o tɛ fɛn dafalen courant fana parce que non courant bɛ yen courant gɛlɛya bɛ yen o courant gɛlɛya ye san 30 baarakɛbaliya o de don c'est la privatisation de la gestion de l'IBM parce que u y'a kɛ wari barani de ye ka balo a la u balo a la donc gɛlɛya an bɛ ka gɛlɛya kɔrɔw de réparer maintenant n'i nana fɔ la k'i bɛ kuma dɔ ta ko ka baara la gosi baara min ni diɲɛ bɛɛ ɲɛ b'o la
alors que a waati la an ye kɛlɛ dɔ kɛ premier ministre Muktar Wade tun bɛ kuma min na an bɛɛ tun bɛ ka kuma kelen fɔ mais o taara dɔrɔn ko bɛɛ yɛlɛmana mais Foma maintenant ne bɛ fɛ ka mun fɔ par rapport à la carte d'identité biométrique ani bi ta de ye nin na ko min fɔ an ka ɲɔgɔn faamuya fɛn dɔ la gouvernement ka carte d'identité biométrique an y'a dabɔ fɛn jumɛn kama c'est pour que carte ɲini na problème mun b'a la n'a base de données tun bɛ yɔrɔ minnu na ka yɛlɛma don la et puis k'a kɛ carte in an ka carte d'électeur ka k'a la mais gouvernement ka hali esprit de l'ordonnance ne k'i ma n ko moi personnellement ne tun bɛ fɛ an ka taa ni carte biométrique banna tuma min na an bɛ sɔrɔ ka fɛngɛ tɔ kɛ mais a bɛ se ka kɛ fɛnɛ n'an sera ka référendum kɛ ni carte tɔ bɛɛ ye. Voilà, kuma bɛ yɔrɔ la quoi. Ŋaniya de don gouvernement ŋaniya ɲuman de don pour que référendum ka se ka kɛ a ye date min fɔ a la mais o n'a ta o ta hali o gɛlɛya b'o la munna mɔgɔ caman bɛ kuma Bamakɔ an taara burusi kɔnɔ dugu caman na dugu baden de bɛ yen bi minnu ka carte ni na hali o t'u bolo gouvernement tun ye initiative dɔ ta parce que mɔgɔ bɛ ko fila ɲagami ɲɔgɔn na u b'a fɔ ko enrôlement tɛ enregistrement de don enregistrement ye mun ye ka i bɛ na i photo bɛ ta photo falen de don sinon fɛn dɔ fɔra o ye tiɲɛ hali sisan k'a fɔ ko 8 millions d'électeurs nka b'a la o a kan ka vérifier fɔlɔ ni fichier ma lajɛ nka b'a la donc o la ne bɛ fɛ mɔgɔw ka mun faamuya dɔrɔn n ka kuma ju bɛ mun nɔfɛ k'a kɛ i n'a fɔ ko le 18 ye kuranɛ kolo de ye an ka b'o de kuma kɔnɔna la. donc wala ne bɛ fɛ ka ɲininkali min k'i la o e bɛ ka le 18 min ko k'a reporter alors ne m'a fɔ k'a reporter n m'o fɔ n ka kuma na n ko indication wagati dɔ de sugantira mais c'est comme e k'a fɔ tan mais m'a nɔgɔya o cas n'a reporter sisan m'a nɔgɔya foyi ma labɛn e ka don dɔ bolo da k'i bɛ fɛ k'i ka furusiri kɛ yala ni labɛn ma kɛ ka furusiri kɛ e tɛ dɔ wɛrɛ bolo da mais n ko kelen de ye nin ye munna mɔgɔw b'u ban k'u tɛ o de faamuya maintenant ne ka kuma tɛ k'a fɔ k'a bɛna kɛ ten fɛnɛ mais n'aw bɛ kuma i n'a fɔ Jamil y'a fɔ cogo min na ni Dara ye sariya mɔgɔ ye mais ne ye politique mɔgɔ ye politique fɛrɛ baarakɛla ye n'i bɛ kuma i bɛ kuma variance bɛɛ de ta variance fɔlɔ gouvernement y'a fɔ o kɔrɔ k'a ka d'a ye a ka kɛ ka bɛn ni ma a y'a ŋaniya ta o ŋaniya de b'a kɔnɔ fɛn dɔ ŋaniya bɛ se ka k'i kɔnɔ ka sɔrɔ gɛlɛya bɛ don a la n'o gɛlɛya fɛnɛ donna a la o kɔrɔ tɛ fɛnɛ k'i ye kuma lankolon fɔ gouvernement a bɛ se ka kɛ fɛnɛ a bɛ bɛn n'a ma kɛ fɛnɛ an bɛ se ka taga date wɛrɛ la sabula n bɛ ka min fɔ k'a fɔ ko an m'an pan constitution kura kunna ko ka élection présidentielle kɛ o kuma ka bila pewu. voilà o de min bɛ o de ɲininkali k'i la o ni nin bɔra o cas ni nin bɔra a dɔgɔ kɔrɔ est ce que élection bɛɛ bɛna se ka don ɲɔgɔn kɔnɔ ka kɛ ka bɛn ni wagati kofɔlen ye wa. ne ye kuma min fɛ yen na e m'o faamuya wagati kofɔlen tɛ fɛn bolodalen de ye wa a tɛ se ka bɔ yen wa. a bɛ se ka bɔ yen. c'est à dire fɔ bala an ka bila kungo la ko kuranɛ kolo dɔ de fɔra fɛn dɔ fɔra k'a to a bɛ bɔ yen. Dara yɛrɛ o dalu di aw ma yan a ko tant que décret bɛ se ka ta ni décret tɛ sariya sunba sɔsɔ u mana wagati o wagati ta n'a tɛ 6 mois à 5 ans sɔsɔ ka ban o kɔrɔ k'a b'o délai kɔnɔ. o ye précision de ça c'est un argument solide même ale yɛrɛ min fɔ n'an bɛ se ka baara kɛ n'o ye. n'aw ni CEDEAO bɛnn'o kan. mais CEDEAO ta tɛ Mali ye koyi. le Mali la nous on est souverain ici CEDEAO ye kalo 7 kɛ k'an bila kɔngɔ la yan a nana jɔn de bɔ kɔngɔ la an ka fɔ c'est à dire o idée min b'an kunkolo la dɛ an ka bɔ de kɔnɔ mais an ka jateminɛ dɔ kɛ anw Maliyɛn dama de ka bɔ an ka jamana jɔ fɔlɔ yanni an ka fɔ ko CEDEAO. parce que Mali bɛ don CEDEAO la en tant que pays souverain. mais i tɛ a kɛ CEDEAO ye yɛrɛ ma ten i bɛ don CEDEAO la ni Mali tɔgɔ de ye o Mali tɔgɔ min filɛ fo anw Maliyɛnw yɛrɛ de ka sɔn ɲɔgɔn ye ka baara kɛ ni o ye wa an k'a bila an kunkolo la ko bɛɛ tɛ se ka sɔn fɛn dɔ ma nin ko in bɛ latigɛ ni min ye dɔwɛrɛ tɛ wuli u nɔ kɛ o n'a sera don min i b'a dɔn i t'a la an bɛ to ka vote kɛ dɔrɔn. a banna. Jawara an bɛ kuma de ma sisan. parce que a yɛrɛ fɛ vraiment ni est ce que a se ka reporter wa. reporter kɔni tɛ bilen o. c'est à dire il faut qu'on ait un comment faut qu'on nous revoie là. Ou tu sais qu'à quel. C'est-à-dire, moi je me rappelle, CDI, Baragaro de CDI, commissaire au développement institutionnel. À tête de la réforme, lui était donc ils ont démontré que pour que cette autorité indépendante blanc Mali que cette élection organisée, il faut minimum 3 ans. Minimum 3 ans.
président Bitar da donna kuma dɔ la yan a kumana carte d'électeur kan a kumana urne ko kan processus électoral yɛrɛ bɛ labɛn cogo di a y'a fɔ tiɲɛ de don an kɔni ma fɛn ye fɔlɔ ko fɛn min yiralen don k'a fɔ ko o appel lancera k'a baara bɛna kɛ cogo min na donc an ka nɔgɔ bɔ kuma la a tɛ se ka kɛ ka bɛn ni 18 ma n'u y'a kɛ ça sera une élection bâclée ça va créer d'autres problèmes an ma segin ni mun ye mun bɛ juguya ka tɛmɛ a bɛɛ kan. mais comme y'a yira ko permis ni fɛn bɛɛ bɛ se ka o ye k'a tɔ bɛɛ o ye k'a bɛɛ tiɲɛ an bɔra o de la parce que an ko k'o man ɲi ko k'o de to yen ko ka na carte biométrique sécurisée la a kɛra kun dɔ de kama EJ bilala kun dɔ de fana kama pour que administration sen ka bɔ jamana élection ko la ne ma fili an ka président kɔrɔ dɔ bɛ yen ala ka hinɛ a la a tɛ a fɔ a ka kuma kɔnɔna la ko en tant que gouvernement et administration bɛ ka élection organiser a jɛlenya a bɛ gɛlɛya donc an bolo laɲini ye mun ye élection ka se ka kɛ élection jɛlen maliyɛnw b'u yɛrɛ élection minnu na bon o hukumu kɔnɔna la élection fɛn fɛn fɔra Dara y'a fɔ sisan le 25 juin n ko élection dɔ bolodalen don o kuma tɛ ka fɔ mun na parce que fɛn de tɛ yen o. an ka dalu ka girin dɔɔni dɛ fɛn de tɛ fana c'est-à-dire komi fɔnba yɛrɛ ye kuma dɔ fɔ sisan a ko ne ko ko baara foyi ma kɛ ne ma fɔ ko baara fɛn ma kɛ dɛ n'u ma baara foyi daminɛ ko sera k'a laban o ni fɛn ma kɛ o tɛ kelen ye a ye exemple min di ko l'armée monte en puissance ne tɛ n da don o débat la ni ala sɔnna a ma n'an wulila o débat la don o don an bɛ kuma o kan ni ala sɔnna a ma ko an y'an da yɛlɛma ko parce que ko tuma min na Mokhtar Wane tun bɛ yen k'anw tun tɛ ka kuma ni ala sɔnna a ma an ye communiqué minnu kɛ semasi tɔgɔla ka Mokhtar Wane to fanga la ni ala sɔnna a ma camarade Fɔnba an bɛ ɲɔgɔn dɔn bi ta o an ye ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ M5 kɔnɔna la mɔgɔw tɛ minnu kalama ni ne n'ale b'o kalama n b'a communiqué caman n t'a communiqué kuma fɔ yan mais n b'a caman ye mun fɔ ka Wane to fanga la c'est-à-dire an ka kuma dɔ fɔ jamana tɛ se ka gérer ni a bɛ ɲɛ a tɛ ɲɛ ye quoi c'est-à-dire décision kelen tɛ ta toujours an b'a essayer n'a ɲɛna o don n'a ma ɲɛ an b'a fɔ ko non an ma se k'a kɛ jamana tɛ gérer n'o jamana géreli prévision ko de don baara dɔw de kan ka kɛ pour que ka laɲini dɔ ɲini o ka se ka sabati mais chaque fois ni anw ye laɲini min fɔ o baara min kan ka kɛ k'o kɛ o baara tɛ k'o suit n'an sera o kuncɛyɔrɔ ma a b'a fɔ ko non ko n'a ma se ka kɛ k'a kan ka faamuya ko parce que ko ni problème de bɛ ni problème de bɛ non an bolo jamana jɔ c'est prévoir aussi i kan ka baara dɔ de kɛ o y'a to n y'a fɔ n ka kuma kɔnɔna la n ko ni mɔgɔ t'u bolo mun bɛ se ka baara k'u ye u ka taa mɔgɔw nɔfɛ mɔgɔw bɛ Mali la mɔgɔw ma dɛsɛ minnu bɛ se ka baara kɛ. mais Jawara n bɛ fɛ ka ɲininkali min k'e la an ma min faamu référendum ko in depuis Alpha ka tile kana bila sisan n'a kuma wulila chaque fois an y'a jate minɛ k'a ye maa minnu ni fanga ma surun ɲɔgɔn na olu de bɛ wuli chaque fois k'a fɔ ko u ma jɛn n'a ye mun de la on dirait ou bien peut-être o da de tɛ fanga ko la o de kama u opposé a la wa. non dadon ko tɛ o c'est le moment parce que ale y'o de jate minɛ quoi ne ka faamuya la référendum minnu bɛ kɛ a bɛ kɛ tuma min na moment bɛ choisi tuma min na olu de man ɲɛ parce que fɛn fana ye mun ye ni ko kɛra maintenant tora ta est-ce que a bɛ se ka kɛ a bɛ se ka kɛ parce que chaque fois ni président kura nana sigi mun de bɛ maliyɛnw bali ka ɲini président kura min bɛ nalen n ko président kura n'i bɛ na n'i bɛ programme de présenter i ye programme dɔ de présenter maliyɛnw na k'a fɔ ni n kɛra président ye n bɛ nin kɛ n bɛ nin kɛ n bɛ nin kɛ n bɛ nin kɛ munna o président n'a y'a jira k'a fɔ ko a bɛ fɛ ka constitution falen ou bien maliyɛnw k'a ɲini o président fɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i kɛra candidat ye il faut que i ka constitution faleli ko don a kɔnɔ an bɛ fɛ constitution ka falen cogo min na minnu kan ka k'a kɔnɔ fɛn minnu kan ka k'olu fɔ n'o président sigira o kan kan o légitimité b'o président bolo o don k'a fɔ k'a bɛ constitution falen k'a fɔ ko a daminɛ don camancɛ don n ka fanga laban don o kuma t'a la. parce que problème fɛn fɛn sigira président fɛn fɛn sigira u bɛ sigi donni min kama u bɛ sigi programme projet min kan u m'a fɔ o projet la k'a fɔ k'u bɛ Mali constitution falen taalen ɲɛfɛ de u b'a fɔ k'u bɛ Mali constitution falen o de y'a to problème bɛ kule a kɔnɔna la a tɛ a fa ka kuma kɔnɔna la don min na a bɛ décision ta k'a fɔ ko ka constitution falen a kun ma daminɛ ni constitution falenli ko yɛrɛ a kun fɔra de ko k'a lajɛ ko majɛ minnu bɛ Mali jamana baara kɛcogo la sariyaw kɛcogo la ko k'olu de lajɛ k'olu yɛlɛma o de y'u yɛlɛma Mali taara wolo constitution falenni na donc il faut que an ka mɔgɔw k'a faamuya k'a fɔ n'i y'a ye mankan wulila Alpha bɛ kɛ président ye don min na Alpha n'avait pas dit k'a bɛ Mali constitution falen ATT bɛ k'a ye don min na a kun m'a fɔ k'a bɛ Mali constitution falen
il bɛ ka kɛ don min na a b'a fɔ ka Mali constitution falen parce que mɔgɔw ma voté u ye o kan o de y'a to n'u ko b'a falen mɔgɔw bɛ fɛn wɛrɛ y'a kɔfɛ sinon depuis ta don n'i y'a fɔ ko bon ne bɛ constitution falen n ka programme ye nin ye n bɛ nin k'a kɔnɔ n bɛ nin k'a kɔnɔ ni mɔgɔw voté o kan nɔgɔ t'o la o kuma t'o la fana donc o de ye légitimité ye an b'o de nɔfɛ fo bi an bɛ segin a kan mɔgɔ si tɛ yen bi ko mun bɛ se ka anw bɔ o hakilina kan le fait de dire que ka kumabaw fɔ ka jama lawuli parce que o de ka di mɔgɔw ye bi o ni tiɲɛ tɛ kelen ye dɛ kuma tiɲɛni o ni tiɲɛ tɛ kelen ye il faut pas dire ka kumabaw fɔ dɔrɔn accord bɛ tan nin bɛ tan a y'a damaga ko accord kuma la kuma yɛrɛ y'a fɔ kuma an tɛ débat la an tɛ fond débat la sinon maliyɛnw bɛɛ y'a fɔ k'u tɛ accord fɛ o maliyɛn bɛɛ bɛnnen don o kan lajɛ fɛn fɛn kɛra Mali la a fɔra ko accord man ɲi ko ka accord bila mais et pourtant constitution bɛ sen na a kɔnɔna la au contraire a bɛ accord de appuyer accord mise en œuvre a bɛ baara kɛ n'o de ye ministre bɔra Kidali sisan a ye kuma min fɔ maliyɛnw bɛɛ y'a mɛn o. Jawara comme waati mun fagara n b'a fɛ ka conclusion tu as 3 minutes voilà ka kuma di ma. ok conclusion na ne bɛ mun fɔ n bɛ kuma ɲɛsin fɔlɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma u k'a faamuya k'a fɔ ko jamana jɔ o ni jamana baara kɛcogo de b'a la o ni kuma de b'a la an tɛ se ka to tuma bɛɛ an bɛ se an tɛ se la o hukumu kɔnɔna la n b'a fɔ n bɛ segin a kan o de ka mɔgɔw wele u ni mɔgɔw ka sigi minnu bɛ se baara in na baara in ka d'u ma u k'a kɛ anw tɛ dɛ minnu bɛ se a ka d'u ma u k'a kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ jamana kɔnɔdenw fana il faut k'u k'a faamuya k'a fɔ ko mɔgɔ si tɛ fasoden jugu ye Mali la hakilina ko de don anw dalen bɛ fɛn dɔ de la wulikajɔ min kɛra a kɛra laɲini dɔw de kama o laɲini ninnu olu bɛ sabati cogo min na an bɛ baara min na an bɛ kuma min na je pense que o bɛ don o minɛn kɔnɔna la n'o dɔ ye sariya batoli ye an b'o kuma de la yan bi n'i y'a mɛn fɔ référendum bɛ kɛ a tɛ kɛ parce que an bɛ sariya ko kuma de la donc kumakan laban o ye ka ɲɛsin an minnu yɛrɛ bɛ yan an kan ka kɛ dɛmɛbaga de ye minnu bɛ fanga in na k'u dɛmɛ tiɲɛ ni jɛlenya kan pour que u bɛ se ka bɔ nin ko in na cogo min na Mali kunna u bɛ se ka wolo nin ko in na cogo min na n'u ma faamuya an sigilen tɛ ni mun ye ko wɛrɛ bɛna bɔ ko in na tuguni an ma sigi ni mun ye donc o ɲuman ye mun ye an ka soutien an k'a kɛ jɛlenya kan an k'a kɛ tiɲɛ kan bɔlen kɔfɛ président Bitare y'a fɔ ninnu bɛɛ ye ne tɔntɔnw de pratiquement donc kuma mun fɔra yan nɔ n y'a fɔ Mali ko de kama ce n'est pas des attaques personnelles a ma dabɔ mɔgɔ kama donc ne fili min yera kuma la o ye ne ka fili ye n bɛ hakɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ o hukumu kɔnɔna la merci bien. Président Fɔnba voilà donc sisan bɛɛ de bila 3 minutes kuma min b'i bolo. d'accord ne bɛ Jawara fo a y'a fɔ an ye fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ o de kama mɔgɔ caman t'a dɔn kɛlɛ mun bɛ sen na n b'a fo o kɛlɛ la n b'a fɔ a ɲɛna an y'o kɛlɛ kelen min kɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma halisa an ka jamana in bɔ nɔgɔ la filanan ne ma d'a la k'a fɔ ko transition mago bɛ de ko mɔgɔ dɔ bɛ se ko dɔ la Mali la k'an tɛ se o la au contraire dɛsɛ de y'a to transition nana n'o senkolatigiw tun bɛ se ko la an tɛ se nin yɔrɔ in ma mais bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko jamana kɔnɔ bɛɛ n'i ka kɛta don wa danyɔrɔ bɛ bɛɛ la sabanan an k'a bila an kunkolo la ko an fɛn fɛn sigilen filɛ yan an ye concertation nationale de kɛ 10, 11, 12 septembre 2020 maliyɛn bɛɛ bɛn n'a kan ko ka constitution kura élaboré o de ye an se nin kɛnɛ kan o hukumu kɔnɔna na an bɛɛ k'a faamuya k'a fɔ Mali bɛ yɔrɔ min n'i ko président kura ka na a bɛ na constitution jumɛn kɛ maa t'o dɔn mais ni constitution b'an bolo jamanadenw ka bɛnkan don n'a fɔra jamanadenw ka bɛnkan don o ye jama fanba de ye o tɛ sɔsɔ o la o kɔnɔna na an k'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ si tɛ Mali dilan anw yɛrɛ place la n'i y'a ye Burkina bɛ Mali dan jamana caman b'a dan an bɛ ban an yɛrɛ la ka ban ka sɔn an yɛrɛ ye an tɛ tali kɛ an taabolo kan sinon mun b'an bali an k'an yɛrɛ kuru ɲɔgɔn ye ka kuma ka fɛn caman fɔ ɲɔgɔn na Dramane Jara y'a fɔ an ye ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ an ye kɛlɛ yɛrɛ Mali bɛ se ka yɛlɛma cogo min kɛlɛ an y'a caman kɛ ɲɔgɔn fɛ donc o la
mais min fo mo yana fene ka kena fo ko gouvernement ko le 18 ko kurane kolo de do tere indication de do akada nye akake le 18 mais na ma se ka kefene akana bla décès minen kono sabla me jamana do de kono c'est le terrain qui commande ola angana na kena ko malika jena te sirile me élection do de organiser lila ni élection do anyo ke o chaman ke me amana fanya mali mo be anga jounere mi fo anga chien fo anga barake ni sera o la bato bale sinon ça mbisa ba sera la bato amode kono coup d'état constitutionnel chaman kera donc ola menga kuma to sinti munka mali be yoro mina pi amogo be anga ngol di nyogo manga chien fo nyogo na fa mbe bo chien fo mais kuma la be ke kono ke ta inde chien ko do enta kalo alors que beni ka chien ni ka fo meli chugodo mais mali mo be muna bi o ye jamana ngire ka a kolonso nyogo na mais il faut que kuma kunche ne be sente kono bitar ko kale transition ne taka juguno ne mali di ne mali o kumye parce que jamana ni femin ke ambe on tise ka jamana saraso ambe ba nga keleke be se ka filini akilina de be be filini se ka fili abete mo kono go fere do ka soro te jamana kanuna kuma la i abiki kono kitanye keme o ameto mine wono donc là ka foko gouvernement est coloqué qu'on est fondé bien la responsabilité désolidarisée non j'assume cette constitution là en bas la bi en bas la sini en bas la kodon wa ka fo kaba kono ko accord la wala li tiete mais dona natango da lu boko da au contraire fara li five ko me accord kono ko malika ressources naturelles ko be kla o kuma bana peu fen chama bora kono mais o kuma be na mini bitekele mais ni kuma tintine be munga o ye fɛn bɛ se ka kɛ le 18 a tɛ se ka kɛ n'a ma se ka kɛ an ka bila kun la k'anw de ta ye an ka jamana ye et que jamana ka ɲɛnɛmaya sirilen tɛ élection dɔrɔn na a sirilen bɛ an ka ɲɔgɔn lafaamuya a ye organe unique mun fɔ an bɛɛ sago ye organe unique ka baara kɛ gala yɛrɛ observateur ye a b'o baara kɛ kɔrɔlen ka caya an bɛɛ b'a dɔn n'an y'an miirina ɲuman fara ɲɔgɔn kan a bɛ ɲa mais an kana funu an ka jamana kɔrɔ an kana funu ɲɔgɔn kɔrɔ parce que bɛɛ bɛ se ka fili n'i ka miirina ye bɛɛ bɛ fili n'i ka faamuya sinon a ɲali au Gadambe suna kera drayo peut-être Jawara lui il est encore un peu jeune mais bitar on fait flamber temela sambi druka ni temeno kan kaba ni be baro barake ba ki dewni imo dewni peut-être ambeba ko okonala donc jamana ko ka bla kono malen be ka mirina kula o de kan donc be bela jelen fo ka fo alsa ngambolo di nyoma are ka kuma do kuma na filite ban ni ma wi sigi kuma nyana makuna nyogon do qualité o nyogon blasira de jamana ko ye nyogon blasira donc alsa ala ka jamana in basiki ala ka jamana in kanu do an yɛrɛ la i b'a fɔ ko an denw na muso ka dan cogo min n'o kɛra fɛn caman bɛ an bɛ an paw kunna hakɛto bɛ na sala la mama dra o bɛ taa de b'a datugu wa non elle bɛ taa b'a datugu ouais mais yanni n ka kuma kuncɛ kuma fɔ fɔnba concertation Mali bɛɛ tɛ o tɛ tiɲɛ kuma ye Mali bɛɛ ma lajɛ ka taa kɛ ko embargo CEDEAO aw ka assise nationale ni o de embargo da Mali kan wa hali yanni kalo 8 ni tile 15 cɛ n'o fana ma kɛ n'an m'an farati embargo wɛrɛ bɛ na embargo fɔlɔ min kɛra an filɛ a kɔlɔlɔ de kɔnɔ hali bi mɔgɔ minnu y'a kuma jasi k'a fɔ ko a tɛ Mali bɛ bɔ a kɔnɔ foyi tɛ kɛ an filɛ o gɛlɛya de kɔnɔ donc an k'a dɔn k'a fɔ ko hali min minalen n'a ma timɛ ko fana b'o kɔfɛ bon yala ka so ma y'o de fɔ jamana tɛ maa min b'a mara la don min na jamana t'o ta ye ka tɛmɛ an kan ko ye o de y'a to an tɛ se k'an sigi k'an bolo da an sen ka jamana ko la jango constitution ko mɔgɔ damadɔnin ka kuma tɛ nin ye o ni ne yɛrɛ ko ko n bɛ mɔgɔ min bɛ kulu dama min bɛ y'a fɔ ko ka nin ko dabila appel du 20 février dɔrɔn tɛ o cadre des partis et regroupement des partis politiques pour le retour à l'ordre constitutionnel Sénat faso hɛrɛ Sumana Sago ka tɔn Sadi Umar Mariko ka tɔn Far an ka wuli Modibo Sidibew ka tɔn Parena Cɛbilew ka tɔn M5 RFP Malikura Cheikh Umar Sissoco ni Bathily ninnu la Ligue démocratique min yɛrɛ kɛra laban min kɛra bi yɛrɛ o kɔrɔ tɛ ko u ma deli k'a kɛ u delila k'a kɔn mais bi u ka sɛbɛn kura bɔ bi fana tuguni nin bɛɛ ye fitinin ye Maliko la o ɲin tɛ diinɛ kow ni fɛn a farafarali tɔ minnu fana b'a ko la ni mɔgɔ min tɛ Mali ninnu nɔfɛ i bɛ tila k'i janni ko kan cogo di o de y'a to u k'a to
n'a fɔra k'a to parce que kumakan gansan tɛ an ɲɛ b'a yɔrɔ de la ko chaque fois ko ni constitution ko kɛra ko mɔgɔw b'u opposer e de y'a kuma fɔ n fere mais mɔgɔw b'u constitution ye e yɛrɛ min tɛ kuma constitution ko la i jalaki de don parce que constitution ko la constitution yɛrɛ bɛ bɛɛ jagoya ko bɛɛ de k'i da don a ko la constitution y'an bɛɛ ka ko ɲɛnabɔ yɔrɔ ye constitution kɔnɔna de ye donc parti politique ko t'o la o n'i y'a jateminɛ kɛ san 2001 Alpha ta in bɛ kɛ tuma min na mais juge ka syndicat jɔyɔrɔ bonyana ni bɛɛ ye o la o dabilali la ka tɛmɛ parti kan ne yɛrɛ Alpha y'a sɛbɛn bɔ k'a fɔ i b'a fɔ ko kalata kan ka kɛ a kun sera ka ban sufɛ u balila ka sɛbɛn bɔ k'a bɔra a ma a sɔrɔ ne bɛ Mopti san 2001 han o san 20 ni joli nin ye san 22 donc pour te dire que an bɛ constitution ko la bi ko tɛ dɛ an tun bɛ Mopti ka campagne kɛ pour que a kana kɛ i y'a faamu ko carte sécuritaire u yɛrɛ bɛ k'o min fɔ nin ye o bɛ kɛ kalafili de la min ye mɔgɔ sugandi kalafili ye nka carte sécuritaire ko tɛ se ka kɛ référendum na justement e ka jamana fan bɛɛ t'i bolo mun de y'a to constitution yɛrɛ kɛlen bɛ k'a fɔ ko ni jamana fan bɛɛ t'an bolo an sago la k'a tɛ se ka kɛ o tɛ o donc i bɛ carte sécuritaire fɔ min na o ye n'i bɛ maire ta wali i bɛ président ta ou bien i bɛ député ta an bɛ se ka bɛn a kan k'a fɔ ko an n'a kɛ nin yɔrɔ ni yɔrɔ la mais e b'o kɛ référendum ta la cogo di o kɛcogo tɛ yen ko ka baara kɛ ni tiɲɛ ye mɔgɔ si ma funu a ka jamana kɔrɔ au contraire an m'an ka jamana fɛ o de y'a to an bɛ tan min man ɲi an ka jamana ma an tɛ sɔn mɔgɔ tilegan kɛ fanga si tɛ se k'a to k'i b'an bali k'an tɛ se ka min ka ɲi an ka jamana ma k'an t'o f'i ɲɛna n'i m'a kɛ o fana an jɔyɔrɔ ye min ye a la an b'a kɛ o de y'a to ni projet de constitution in a labɛn kɛra sariya sɔsɔ kɔnɔ a bɛ ka taa ka maaw hakili waso a bɛ ka taa o de kɔnɔ parce que i y'a ye k'a fɔ campagne de bɛ hali nin na a campagne ma se fɔlɔ mais ɲɛ b'a la wulikajɔ minnu kɛlen don a bɛ ka kɛ ka kunnafoni jugu dɔrɔn de cɛrin ka taa jamanadenw hakili talo a bɛ ka k'o de kɔnɔ donc jamanaden bɛɛ ka baara ye min ye hali surasi bɛɛ ka baara ye min ye jamu fanga kɔnɔ jamu fanga nana ni hɛrɛ fɛn fɛn ye a fɔlen bɛ o de gɛlɛyala an bɛɛ ma ko an kan ka cogo bɛɛ dan kana kari olu la o dɔ ye mun ye an y'a dɔ fɔ sisan min ye république yɛrɛ ye a dɔ wɛrɛ ye mun ye min ye sariya ka yɛrɛma hɔrɔnya ye mais bi u bɛ ka dankari nin bɛɛ la kuma lasurunya la a fɔlen bɛ hali surasiw yɛrɛ ka sariya kɔnɔ u ka sariya kisɛ fɔlɔ min y'u ka statut général des militaires ye kisɛ fɔlɔ a fɔlen bɛ k'u bɛ se ka maramafɛn ta min na o ye ka jamana ka jamana yɛrɛ défend k'u kanga jamana ni kojugu cɛ o y'a fɔlɔ ye filanan ko les acquis démocratiques n bɛ ka nin fɛn fɛn f'i ɲɛna tan donc olu yɛrɛ bɛ ka min sɔsɔ sisan dɛ surasi kan ka maramafɛn de ta ka démocratie ka nafa ninnu n'u ye ɲɛ minnu fɔ sisan k'olu lakana. d'accord Badara voilà waati min fagara. donc o de tun b'an fɛ. d'accord ka to b'o la. nka an bɛ min gɛlɛya. o de ye k'a fɔ nin projet nin. u k'a retirer n'u m'a retirer kɛlɛ wɛrɛ bɛ yen min ye kiri kɛlɛ ye parce que hali anw kelen tɛ bɛɛ pɛrɛlen bɛ u y'a sariya fɛn fɛn ta an bɛ a sariyaw attaquer i y'a faamu n'o m'u bɔ puisque a fɔra n y'o de f'i ɲɛna nin kɔnɔna la u kɛlen bɛ ka dankaya an ka forme républicaine na donc ni jamanadenw de kan ka bɔ k'u kangama o kumana n'o kan ka fɔ waati min na o n'a fɔ waati. d'accord président Jambi ok bon n bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn mɔgɔ fɛn o fɛn tun bɛ débat in kɔnɔna na su jɛnyɛna je crois que mɔgɔ caman b'an lagɛla nin waati in na ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen lase u ma u ni ce u yɛrɛ ye parce que jamana kanu de don yanni ka bɔ kuma kɔnɔna na n bɛ maliyɛnw hakili jigin fɛn dɔ la a fɔlɔ ye mun ye yanni an ka république ko kuma fɔ
Mali ka kɔrɔ ni république yo i y'a faamuya fanga min nana n'an ko république démocratie constitution ko ka na nin bɛɛ ye diɲɛ yɛlɛmali yo mais bɛnkan kun bɛ yen jamana in tun bɛ mara o k'a sɔrɔ nin si tɛ bi an bɛ taabolo min kan tant que constitution kura in a baara ma se ka kɛ an bɛna taa élection tɔw la cogo di ɲininkali tɛ ka sababuya kɛ mun ye n'i y'a ta k'a lajɛ appareil kɔrɔ min tun bɛ yen n'o ye CENI ni organisation kɔrɔw min tun bɛ yen nin si tɛ yen tuguni o nin bɛɛ t'a la o an bɛna segin k'olu fana dilan kura ye tuguni wa a bɛna dilan base jumɛn na i y'a faamuya an ka sabali an ka faamuyali c'est-à-dire an ka hakili baara kɛ ne y'a fɔ n ka kuma kɔnɔna na n ko anw ye scientifique ye anw bɛ jateminɛ kɛ ni min gɛlɛyara nin yɔrɔ in na i b'a contourner cogo min na ka bɔ a kɔnɔna na o y'anw ka baara ye i y'a faamuya ne tɛ sariya mɔgɔ ye n tɛ sariya dɔn mais ce qui est sûr quand même bon sens ye min ye k'a fɔ an bɛ se ka solution sɔrɔ ne yɛrɛ ka jɛkulu a tɔgɔ de ye ko pôle politique du consensus i y'a faamuya an bɛ kɛlɛ boloda waati min na a daminɛ na mɔgɔ caman hakilina tun tɛ ko i bɛ ka taa o mais n ko kɛlɛ kɔnɔna na ko nana évoluer cogo la moi je dis que aujourd'hui i y'a faamuya an yɛrɛ mun b'a la sisan an kana taa référendum na an kana taa référendum na mais organisation kɔrɔlen min tun bɛ yen o tɛ yen tuguni n bɛ segin a kan tuguni a tɛ yen tuguni donc a sigili yɛrɛ sen kan o yɛrɛ ka gɛlɛn parce que représentation bɛ cogo min na fɛn caman bɛ ko nin kɔnɔna na min tɛ ne yɛrɛ bakun ka hakilinataw ye koyi n bɛ tiɲɛ de fɔ parce que hali EJ bɛ sigi don min na mɔgɔw min y'a critiquer ne b'o la parce que ne bolo forme min dira a ma nin ye ce n'est pas pour moi indépendant. D'accord. Mais o tɛ sɔrɔ mun fɛ parce que n'i y'a ta ne bolo parti politique désignation ni fɛnw kɛra cogo min na a ma bɛn ne ma mais ni majorité ko an bɛ taa nin waati kɔnɔ et puis ne bɛ min fɔ n teriw ni balimaw ni sinjiw ɲɛna mɔgɔw k'a faamuya constitution tɛ kuranɛ kolo ye koyi n'an taara 4e république la ala bɛ se ka kɛ sini sɔgɔma anw dɔ la kelen bɛ se ka kɛ Mali président ye an bɛ se k'a ɲini ka taa 5e république la a bɛ se ka yɛlɛma o mais ni nin de y'a solution ye bi an ka bɔ nin situation kɔnɔna na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka bɔ a diɲɛ kɔnɔ n'an bɔra a diɲɛ kɔnɔ taalen ɲɛfɛ il n'est pas dit que constitution min bɛna voter nin k'o fana tɛ se ka yɛlɛma tuguni parce que ni président kura nana n'a nana n'a ka hakilinata ye a bɛ se k'a yɛlɛma donc moi je pense que nin tɛ kun bɔ an ka sabali quoi maintenant ni majorité de hakilinata ye bi k'a fɔ ko constitution in man ɲi i y'a faamuya les gens n'ont qu'à se mobiliser aller voter non parce que ne filɛ nin filɛ nin an bɛɛ ye tɔn ɲɛmaaw de mais on ne représente pas les Maliens à 1000% hein, parce que problème ye min ye sur les 8 millions d'électeurs que le Mali déclare fréquemment mais n'an taara élection na le taux de participation c'est quoi? C'est 30% maximum. Et président Foyte Mali, commune de Laka élu avec 3 millions sur plus de 20 millions et quelques de Maliens. Obe Moudjira, président Eremimita, Nikibi Djama Jatemine, il n'est pas légitime. Hein? Donc, vraiment, Kafo, que Yanimbo Kuma Konana, CEDEAO, Union africaine, France, ministre d'ailleurs mbi aklijinge anga événement be le 25 ka ministre genga bo ma ko oye tu ya ko amna ka ko facture au barabe sena mais ka fo moi j'ai dit que ni mo be ton konana ni bi ton fon konana ni à ton ni à ti mago nyeye be bo konana d'accord donc au delà le taara papier du premier ministre mango ko an ka bɔ CEDEAO kɔnɔ d'accord parce que gɛrɛntɛ min nana an sɔrɔ a waati la ala de b'a dɔn
tɔɔrɔ min dara an kan i y'a faamuya anw de bɔra sur la place de l'indépendance ne de taara papier d'a ma k'a fɔ ko anw ŋaniya ye an tɛ CEDEAO ko la tuguni an tɛ foyi la tuguni parce que degun min y'an sɔrɔ donc moi je pense que les Maliens aujourd'hui on a tous intérêt à bɛn ko la. Ok, donc Bokar, vraiment voilà. Vraiment ka bɛn fo ka bɛn wale. Merci beaucoup. Bokar kɔrɔfɔ tɛ nin ye. Vraiment an bɛ Jamil Bitar fo. An y'a wele a nana kɛnɛ kan. Vraiment merci beaucoup Jamil. N'o tɛmɛna ka bɔ yen Dramane Jara. Donc Dra vraiment merci beaucoup. An b'i fo kosɛbɛ. Wa an mago mana k'i la i bɛ na. Fama, vraiment merci beaucoup aussi. Amago mana jola, il fana bena vraiment mara tena dans le drama. Donc Youssouf Diawara, vraiment merci aussi, c'est ma site là. Donc Bokar, donc Fulka là-bas ko wati anta donc atena ke Fulka Jambay. Donc ami direction Cherifula Ousmane Sougore ani Bambo Bella Djelofo Amina Mourba Bouya Koulibaly Ambafo Mohamed Keita le mot le russe Ambifo Adama Salia Koulibaly ka fana fo GMT Kale fana fo Neba Abou Lassa Abou officiel ka fo Amta Régie kono Chaga Koulibaly NB Abouaka Traoré NB Didi Bokoum ani chauffeur Koutié Diarra amari fo donc chauffeur Amati Massa Lamine Traoré Seydou Diallo ani Youssouf Diallo ani gardien Tchekoura ani Moussa Diarra. Ok donc amanga musokoroba Bella Djelofo bisuna wati anta tegema baga Abdou Karim Bagayoko Zegwa police amba fo la sena Sanogo Kale fana fo ka Bella Djelofo ka kunchen muye Ousmane Dra Ikachi mena nyefo donc ayira ka fo vraiment ambe do baruke Ousmane Chérif Madane Aïdra le guide des guides vraiment sans bioro ani shegi donc awdo surambe anini ala fe sans aka dore fraka donc Dra ni chim fora bara ni chi serama voilà mais comme la lasse donc ambe Bella Djelofo commission voilà non ni commission ambe Bella Djelofo akambe dimanche prochain merci beaucoup voilà.